bi don kibaru ni yo walanda elele kibaru a bena lase aw ma bi tarata do no bena février kalo tile 14 san 2023 radio Benkuma ana baraɲɔgɔn radio kalekandu n'a ma ɲɛ ka fɔ an ka jamanadenw mɛnna kibaruya laseli baliya la kabini bɛɛ jujɔna anw fɛ Mali kɔnɔ san 1992 kuma warala kuma bon cayara anw kɔni ye layidu min di faso denw ma kibaruya a bɛ se ka lase togo min na lase togo cɛɲi na ladirilenya la o ye radio Benkuma na baraɲɔgɔn radio ka baara ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bi do kibaru a bena lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ nga ladala kola ina fɔ aw caman b'a jɔna lase in tun bɛ kɛ Elhaji Jose Traoré de bolo nga an bɛ don min na ina fɔ bi a kɔni bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la nga don nataw la a bena segi ka na kibaruya lase fasodenw ma o siga tɛ anw na wa hali o waati man jan bilen Mali jamanadenw ye n wele kure male dɔw ko Rasjal an bɛ fɛ k'i ɲininka anw bɛ ɲɔgɔn samasamaba de la ko dɔw ko Jose Traoré ko a ye baara de bila wa walima si de janfara wa walima ko a taara nanzaraw yɛrɛw b'a fɔ cogo min na sɛngɛlafiɲɛbɔ la an ko min ma ko retraite ngo ayi an ka jamanadenw mɔgɔ bɛ baara o baara la waati dɔ bɛ kɛ o ka kan ni sɛngɛlafiɲɛbɔ ye baara in jujɔ na kabini san 1992 o y'a sɔrɔ anw yɛrɛw tun ka dɔgɔ kosɛbɛ kabini an bɛ duguma kalanso la n'an bɛ taa kalanbon na aw bɛ kura min mɛn do kibaru ni ɲɔgɔn cɛ nin de tun bɛ lase Elhaji Jose Traoré fɛ kabini a bɛ radio fréquence 3 la san 20 baara kɔfɛ a kana radio ɲɛta la fo bi ala ye cɛkɔrɔba in sigiyɔrɔ bɛ radio Benkuma o ka kunnafoni lase kɔlɛw ɲɛmɔgɔba dɔ bi an ko min ma ko directeur des infos de la radio n'a y'a sɔrɔ tasibila bɛ kɛ mɔgɔ ye Mali kunnafonidiko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye kibaruya lase gale an ka todunkan na Mali kɔnɔ o fɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ Jose Traoré ye dɔw ko Rasjal i tɛ an jaabi wa an ye ɲininkali mun kɛ Jose ye baara de bila wa ayi a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ de la o sɛngɛlafiɲɛbɔ hukumu kɔnɔna na farikolo jagabɔ fana don n'a la an ko min ma ko malaise o yɛrɛ ka fisa bi kosɛbɛ kabini bɛɛ y'a bɛ jujɔn anw fɛ waati min na ni a y'a sɔrɔ malidenw bɔra ka Général Musa Traoré ka fanga paro fanga in paro ni a ju dɔ bɔra malidenw ka daden na bɛɛ de tun da bɛ bara kɔnɔ i tɔɲɔna o walima ye tɔɲɔni kɛ o ɲɛfɔli yɔrɔ t'a la wa kofɔyɔrɔ t'a la hali n'aw tun taara kobe la kiritigɛla minnu tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiri de tigɛ ka Général Musa Traoré ka hakilina lafasa o de kɛra sabu ye Mali cɛw musow denmisɛnw maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen wulila ko an tɛ jɛnɛ nin ye bilen jamana in sera yɔrɔ la bi fo malidenw hakilina an'u miiriya o ka boli jamana kɔnɔ ka fɔ maa kelen ka i fɛla kɛ i sago kɛ i ka hakilina laboli faso kɔnɔ k'o banna hali ni a y'a sɔrɔ maliden caman de sara nin wulikajɔ in kɔfɛ nga o kɛra sabu ye anw dɔw yɛrɛw kɛra kibaruya lasela ye ka da ka n'i y'a mɛn bɛ kibaruya lase kibaruya de tun bɛ yen kibaruya kelen min tun bɛ Mali kɔnɔ a waati o tun ye Général Musa Traoré hakilina n'a ka taabolo ye ni tun ko banangu ni Général Musa Traoré tun ko ku ni ko banangu a ka ca Ala fɛ i tun bɛ taa i ta ɲimi yɔrɔ wɛrɛ nka an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw malidenw ye nin fili min kɛ k'o bɛɛ y'a wara hali fangaɲinikuluw cayara an ko minnu ma ko parti politikiw o bɛ fo fangaɲinikulu 200 ni kɔ la bi an ka kibaruya lase siraw a kɛra kumabonw ye o a kɛra jabaranisow ye fo ka se bɔlɔlɔ sira kibaruya lase bonw ani minnu bɛ kibaruyaw lase sɛbɛnfuraw la an k'o de ma ko presse écrite ninnu bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko libre expression o de la Mali jara bi dɛ malidenw fɛla bɛ fɔ maa ni tɔɲɔna jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɔyɔrɔ b'i bolo wa kunfɔyɔrɔ b'i la a ka ca Ala fɛ kumabon o kumabon b'an ka jamana in kɔnɔ bi nin bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka fiɲɛbɔda de bila an ka jamana mantɔɲɔnenw ye hali alikuranɛ kɔnɔ ko ni maa ntɔɲɔna e min ye a ntɔɲɔtɔ ye n'i tɛ se ka ntɔɲɔ wuli i kana fara a tɔɲɔbaw kan dɛ wa hali o ntɔɲɔ wulili a kɛra i nɛn de ye o a kɛra i sen de ye o i bɛ se ka maa wɛrɛw ladɔnniya cogo o cogo u ka se ka na dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ntɔɲɔ kana bin maliden kelen kan n'i y'o kɛ bɛɛ i y'i ka baara kɛ wa i y'i ka hakɛ dafa o bɛɛ y'a min ni malidenw ye cɛsiriw kɛ an ka jamana kɔnɔ kibaruya lase sira fɔlɔ min bangena anw ka dɔɔni kɔfɛ ma jamana ka kunnafoni lase bon fɔ dɛ ayi nka kɛnɛrɛ o kunnafoni fasirili sira fɔlɔ minnu bangena o tun ye sɛbɛnfuraw de i n'a fɔ lawuru
i n'a fɔ sanfin nka ninnu bangena ka kɔn bɛɛ yɛrɛ cɔngɔli ɲɛ Mali kɔnɔ nka kumabonw na Mali kɔnɔ bi kumabon fɔlɔ minnu bangena an ka jamana kɔnɔ ni ko i b'o fɔ madala ka fɔ ɲɛfɔli bɛ se ka k'a la ka tɛmɛ Bamakan kan radio Bamakan hali n'a ma gale a kumaw kɔni bɛ ɲɔgɔn sama-sama la min galela fɔlɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn ni ne ye ka se radio Liberté fréquence 3 fo ka se jamana ka radiow ma ninnu ye baara min kɛ jamana kɔnɔ san 30 kɔfɛ o de kɛra sabu ye bi radio Bɛnkuma ale fana bɛ belebelew sen da yɔrɔ la bi o de kama kunungo anw fɛ Mali kɔnɔ o tun ye donba ye dɛ n'i ye an ka jamana dugumisɛn ni dugubaw lajɛ bi n'a y'a sɔrɔ danaya bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw nabɔ ɲɔgɔn kibaruyaw joona cogo min na nin baara in nin bɛɛ lajɛlen sabu ye an ka kumabonw de ye radiow bɛ fo kosɛbɛ u jɔda bonyana kosɛbɛ san 30 laban in kɔnɔ bɛɛ y'a cɔngɔli la Mali kɔnɔ bɛɛ y'a a sinsinli la an ka jamana kɔnɔ nka n'i ko radio kumabon ninnu maaw de b'a la baara dɛ an ka nɛgɛ fɛrɛtigiw kuma dɔ la aw caman bɛ ni jamuw fori la maa min ye ganseli kɛ aw b'o de dɔn nka min yɛrɛ bɛ dibi la o ka baara o barika ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ ganselikɛla kan an ko olu de ma ko choix kɔlɛtigiw technicien ni techniciennu o y'a nansarakan lase an ka don kibaru don n'a dugusɛjɛ kibaruya in a ka ca Ala fɛ ni anw ye lasew daminɛ i b'a sɔrɔ Dramane Danbele anw ka radio la yan kuma o kuma n'a bɔra an da fo a ka sɔrɔ a laseli ale jɛna n'a ye nka choix kɔlɛtigi don dɛ ale bɛ dibi la an bɛ Mali kumabonw kɛrɛnkɛrɛnnenya la choix kɔlɛtigiw bɛɛ lajɛlen fo février kalo tile 13 o février kalo tile 13 o ye don de ye dunuya kɔnɔ don min an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a kan ka kɛ hakilijigin don ye barika min bɛ kumabon ninnu na jɔda min b'u la an ka ɲɛnamaya kɔnɔ o jɔda tɛ se ka fɔ ka ban dɛ ni choix kɔlɛtigiw tɛmɛna yanni caw ka daminɛ hali mɔgɔ minnu bɛ an ka kumabonw furan k'u jɔsi ninnu bɛɛ lajɛlen de sen bɛ kunnafonidiso baara la ka se lakanabaw ma i n'a fɔ anw ka radio anw bɛ lase la bi nka lakanabaw de bɛ anw da la walasa maajuguw kana se ka dankara na kuma dɔ la i bɛ kibaruya lase a lasetɔ bɛɛ fɛla tɛ fɔ dɛ dɔw bɛ yen n'i ye fɛn fɔ fɛn min ma taa ale jimi sira fɛ a bɛ se ka wuli ka n'a ka kiiri tigɛ a yɛrɛ ye kabini kumabon ninnu kɔnɔ yan nka an ka jamana sariya ale ma jɛn di jamanaden ma dɛ i ka wuli k'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye nansaraw k'o de ma ko on rend pas justice soi-même nka anw ka lakanabaw minnu bɛ yan lase in bɛ ka kɛ waati min na ninnu bɛ jateminɛw la walasa Rajal ka se ka laseli kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ fo ka se a tila waati ma fo n ka don n ka bolimafɛn kɔnɔ ka taa ninnu b'an kɔlɔsi don o don an ka radio ɲɛmɔgɔw a kɛra régie ye directeur des antennes directeur général directeur des infos journalistes animateurs aw kɛra Mali fan o fan an ma se ka tasibila min kɛ kunungo février kalo tile 13 bi février kalo tile 14 an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn wa ni Ala sɔnna a ma an bɛna wulikajɔ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa aw ka baara in a ka se ka kɛ jamanadenw nafalan ye jamanadenw ka wasa baara ye radio baarakɛlaw folen kɔfɛ k'an ka lamɛnbaaw fo ka da kan ni aw tɛ anw tɛ foyi ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin de tun ye foli k'an ye ka kɛɲɛ ni journée internationale de la radio o hukumu kɔnɔna ye an y'a kanu ka min lase aw ma kabini aw sigiyɔrɔ la bɛɛ y'a an ka jamana kɔnɔ an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛɛ y'a in kana se ka nankari jamanadenw yɛrɛw ka laɲiniw kama nka an ka kumabon ninnu komi u yɛrɛw y'a fɔ cogo min na les radios ont pour mission d'utilité publique an kana kɛ sɔrɔ ɲini sira ye dɛ an kana kɛ maa dɛmɛlan ye maa kan dɛ an ka kɛ maa tilennenw ye an ka kɛ ala ɲɛ sira ye baw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni aw ka do kibaru donga ye bi inshallah an balimaw an ka furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Asimi Goita k'a ye an ka sɔrdasi jalabatigi 6 ɲɔgɔn bɔw jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali sɔrdasiw ka daga kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don dugumakɛlɛw ma an ko min ma ko chef de l'armée de terre o sɔrdasi ɲɛmɔgɔ ma 6 minnu gwɛnna ka bɔ u jɔyɔrɔ la nin cogo in na ko u kɔni nɔna bilala an ka jamana ministriw ka foroba barosigi min n'o bɛ kɛ arabadonya fɛ an ko o de ma ko conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen o ma kofɔlen ma 6 ɲɔgɔn don kunnafoni fasiri bondaso min bɛ an bolokɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ chef d'état-major de l'armée de terre ko ale gwɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la garde nationale o ɲɛmɔgɔ ko ale bɔra a jɔyɔrɔ la directeur général de la gendarmerie nationale ko hali o fana gwɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la min ye sɔrdasiw yɛrɛw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don lakana ma n'an ko a ma ko sécurité militaire o ɲɛmɔgɔba o gwɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la génie militaire o fana ɲɛmɔgɔ o gwɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la
fo ka se directeur central des services de santé des armées n'an ko a ma ko DCSA ko ɲɛmɔgɔba gwena an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita fɛ nin gweni min kɛra an ka jamana ministriw yɛrɛw ka dɔgɔ furancɛ ɲɔgɔn kunbɛn min n'an ko a ma ko conseil des ministres k'u ye yɛlɛmali baaraw boloda ka ban. Kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a bɛ hakilijigi kɛ ko kabini san 2012 Mali jamana kɔni binnen bɛ banbagaci marifatigiw ka janfa min kɔnɔ n'an ko ma ko djihadisme wa hali an ka jamana camancɛ yan fan fɛ lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ o lakanabaliya in warali min kɛra fo ka se bi ma an ka jamana politikimaw fana k'olu ka baaraw fana ma se ka fasodenw ɲɛfa o de kɛra sabu ye san 2020 ko kolonɛliw u ye wulikajɔ min kɛ Mali jamanadenw ka laɲini kɔfɛ u kɔni ye fanga paro kabini o fanga de paro na olu de bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita n'a tɔw wa u nalen k'u ye siraw tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana sira min tun bɛ Mali jamana ni Faransi jamana cɛ an ko min ma ko rupture d'alliance militaire avec la France hali Mali ni a ko kɛ ɲɔgɔn jamanaw caman bɛ les pays partenaires ko nin bɛɛ kɛra san 2022 Mali k'a ye i ɲɛsin jamana min ma dɛmɛ sira fɛ o ye Rusi jamana de an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a jira la k'a fɔ ko banbagaci marifatigiw ka kulu saba ɲɔgɔn bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ minnu ni laɲini foyi t'u la ka Mali jamana fɛlɛ o kulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'u bɛ Mali yɛrɛ jamana cili de nɔfɛ k'olu ye faraɲɔgɔnkan min kɛ araba tɛmɛnen k'o kɛra dabalibanko ye k'o kulu minnu tun ye Mali jamana kɛlɛ o kulu k'olu de ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛra araba tɛmɛnen ko Bamakɔ sigibaw ani Mali jamana kantigiw caman bɔra nin ko in joona kunnafoni fasiridi sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ an ko ale de ma ko Kwasi n'ala ye don kibaru nata ninnu jira na ni sɔrdasi bolofara ɲɛmɔgɔbaw wulili min kɛra ka bɔ u jɔyɔrɔ la a kɛra garde nationale ye o gendarmerie nationale génie militaire sécurité militaire direction centrale des services de santé des armées ni ɲɛmɔgɔ minnu gwɛnna sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ anw fɛ yala ninnu ye mun de kɛ wala u gwɛnni min kɛra sɔrdasiw yɛrɛw ka dabali ni fɛrɛw tigɛli bolo wulikajɔ de do wa walima mun de bɛ ninnu ni Asimi Goita cɛ ni ala sɔnna ma an ka do kibaru nata ninnu na malidenw aw bɛna bɔ nin kibaruya in joona an balimaw an ka kibaruya lase mpala min n'a bɛ bɔlɔlɔ kan an ko ma ko Malijet y'a jira k'a fɔ banbagaci marifatigiw k'u ye fɛlɛli dɔ de kɛ nara yɛrɛ i tɛ se ka nara kɔla sago n'i ma tɛmɛ guloma min na an ko de ma ko poste narakaw k'u ka postu de daminɛra banbagaci marifatigiw fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ o daminɛli min kɛra nin filɛli wale in kɔfɛ an ka jamana polisilaka maa fila ani gendarme kelen ko olu de fara tarata tɛmɛnen sufɛ nka ko nin kɛlɛ jugu in u yɛrɛ wulila togoya min na ko banbagaci marifatigiw de nana ka na an ka jamana lakanabagaw k'olu fɛlɛ poste de contrôle la nara kɔnɔ nin kibaruya in dangɛnɛmayara agence anadelu kibaruya laselaw de fɛ o hukumu de kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ale nin tɔɔrɔlen de bɛ nin kibaruya in bila dunama ka bolo kan k'a fɔ jadi wale tigilamaw ye fɛlɛli min kɛ février kalo tile 7 san 2023 nɛgɛ kaɲa 17 waati nara poste de contrôle la kɛrɛnkɛrɛnnenya la posto min bɛ taa ɲɔnɔ fɛ maa minnu bɛ siraba in dɔn ko nin ma kofɔlenw tun bɛ bolimafɛn sen fila de la n'an ko ma ko moto nin kibaruya in dangɛnɛmayara polisiw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔya so min bɛ nara n'an ko a ma ko direction régionale de la police de nara ale ye ɲɛfɔli min kɛ agence anadolu kunnafonidilaw ye ko o hukumu de kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko maa saba min sara ni fɛlɛli min kɛra banbagaci marifatigiw fɛ k'an ka lakanabagaw bɔnɛ u nin na polisi maa fila ani gendarme kelen ko nin dangɛnɛmayara polisiw ka ɲɛmɔgɔba fɛ k'u ye lase min kɛ tarata sufɛ n'o kɛra sabu ye an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw kana nin kɛnɛ kan kabini février kalo tile 6 fo ka se février kalo tile 7 ko an ka sɔrɔdasiw caman de nana an ko min ma ko opération spéciale kana banbagaci marifatigiw kɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na an balimaw nin kibaruya in laselen ko an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni laselaw ye kibaruya wɛrɛ bila ko février kalo tile 6 ka don février kalo tile 7 ma jihadi waleba de kɛra hali Koriyanze mara la Mopti dafɛ dugu dɔ don an ka jamana camancɛ yan fan fɛ o tiɲɛni min kɛra Koriyanze k'a kɛra sabu ye ka banbagaci maa 30 ɲɔgɔn fa ani maramafɛn girinw caman minɛra an ka sɔrɔdasiw fɛ nin kuma in dangɛnɛmayara an ka sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kunnafoni caribondaso maaw ka ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko colonel Suleman Danbele ale bɛ cayɔrɔ min kunna o de welela ko direction
de l'information des relations publiques des armées DURPA ko Suleiman Dambele y'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw an bɛ don min na i n'a fɔ bi mankanba min kɛra Koriyanze ko masini ma to a la hali an ka sɔrɔdasi ma bana k'u ye banbagaci marifatigiw ma 30 ɲɔgɔn de kɔni fa ko o hukumu de kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli bolo ma k'an ka lakanabaw taara dugula dugu min n'an ko a ma ko Ngoroja yɛrɛ n'a bɛ Koriyanze fɛ o taama in ni o sɛgɛsɛgɛli bolo de ma k'u ye banbagaci marifatigi 4 k'olu fana bɔnɛ u nin na u y'u ka maramafɛnw caman de sɔrɔ dogobolo ma an ka sɔrɔdasiw y'o bɛɛ de ta ka na n'a ye ko kabini san 2000 ni san 12 n'aw hakili b'a la lakanabaliya kɔni kɛra k'an ka jamana labɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana duguba ni dugumisɛnw nka ko wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛla walasa malidenw ni lakana ani malidenw yɛrɛw lakanali ka kɛ an ka sɔrɔdasiw ka laɲini ni u fɛla ye nin kibaruya in a fasirila Amarana Maïga de fɛ ka bɔ agence Anadalo ka kibaruya lasela balimaw aw hakili bɛ Bakari Togola la wa o Bakari Togola min tun bilala ka taa Bamakɔ kasobonba la o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana sɛnɛkɛlaw tun y'a jira k'a fɔ olu ka nafoloba de tununa nafolo in kɔmasegin nafolo don min tun kan ka di olu yɛrɛ ma an ko min ma ko ristourne nin kuma in cayara kosɛbɛ ko sɛnɛkɛlaw ni kɔri sɛnɛlaw caman de fana de tun bɔra ka dantigɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsi Bakari Togola tun minɛra kibaruya min bolo ma n'an ko ma ko ristourne ko kɔrisɛnɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka nafolo min tununa n'a tununi bɛɛ de dara Bakari Togola kun k'u b'a ɲini bi an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba a n'a ka cakɛlaw fɛ baara o baara n'o kan ka kɛ bi cɛsiri o cɛsiri n'o kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɔrisɛnɛlaw y'a jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw kan ka o kɛ walasa olu ka nafolo min tununa n'a fɔra ko nafolo kofɔlen in bɛ Bakari Togola bolo u ka nafolo ka se ka bɔ ka d'u ma o nafolo in de welela ko ristourne ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ ko bannen ye n'aw hakili b'a la an ka jamana josariya matarafabaw ni kiri nɔbɔbaw yɔrɔw tɔgɔ la minisiri kofɔlen min bɛ yen bi n'an ko a ma ko Mahamadu Kasoge ka kɛɲɛ ni Bakari Togola bilalen ye ale tun y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ josariyatigi dɔw y'a jira k'a fɔ Bakari Togola kɔni bilala a bilali min kɛra ko fɛn t'a nɔ na a bɛ se ka taa ka ca la kabini o kuma de fɔra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko nin de ma bɛn Mali yɛrɛ jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kiri ni josariya matarafabaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'a jira k'a fɔ ko Bakari Togola bilali min kɛra ko nin kɛra ni dungɔ bilali de ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la wa hali kiritigɛlaw tun y'a jirali min kɛ k'a fɔ nin ko in banna ko o ye kuma de ko ka segin nin baara in bɛɛ lajɛlen kan n'a fɔra sɛnɛkɛlaw fana ye wulikajɔ daminɛ ko u ka wari min tununa ko ka u ka wari ɲini ka d'u ma ni sɛnɛkɛla ninnu bɔra ka caya an ka jamana denmisɛnw yɛrɛw tɔgɔla bon min bɛ Bamakɔ yan n'an ko a ma ko maison des jeunes nin tun ye kɔrisɛnɛlaw ye minnu bɛ bɔ Fana mara la minnu bɔra Kita mara la Kucala mara la Sikaso mara la ni kɔrisɛnɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka nafolo de soɲana nafolo min soɲana ko nafolo in soɲaba tɛ maa wɛrɛ ye ko Bakari Togola de ye olu ka nafolo soɲa o Bakari Togola min tun ye APK ɲɛmɔgɔba ye wa hali kɔrisɛnɛlaw yɛrɛw ka tɔnba min n'u ko a ma ko bureau de l'organisation des cotonculteurs ko a tun b'o kulu fana kɔnɔ maa min tun ye nin kɛnɛ kalanfa ye a ko a y'a jira kunnafonidilaw la ka jira k'a fɔ u bɛ ko o ko la bi k'olu b'u ka nafolo de nɔfɛ nafolo min n'o tun kan ka segin sɛnɛkɛlaw ma ni kɔri ɲɛna jamana marabolo ɲɛmaaw tun kan ka nafolo min d'u ma o ristourne wari o min ŋanamu na bi k'u b'a ɲini dunnama fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka fara olu kan o ka wari suɲani min bɛ yen o wari in suɲani ka se ka bɔ ko gɛlɛyaba de bɛ kɔri sɛnɛ la bi wa hali kɔri sɛnɛlaw kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ juruw b'u la i n'a fɔ angɛrɛ juruw b'u la a n'a ɲɔgɔnna caman nka ko min kɛra dabalibanko ye ko an ka jamana josariyatigiw ye nin ko in bilali min kɛ ka yafa Bakari Togola ma k'olu kɔni ma jɛn n'a ye wa ko n'a ma ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ŋaniya ta jamana josariyatigiw ye ŋaniya ta k'u jɛra Bakari Togola ma nafolo kofɔlen min tununa k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko k'u ka nafolo bɔ ka d'u ma k'olu ye kɔrisɛnɛlaw ye ka bɔ Kita Kucala Sikaso Fana ani Mali dugumisɛn ni dugubaw caman kɔnɔ k'u ma jɛ u ka wari kɔ ko ni jamana ye maaw bila maaw k'u ka wari soɲa nin cogo la ko jamana yɛrɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la walasa olu ka se ka nɔgɔw sɔrɔ ka bɛn ni kɔrisɛnɛ nata baaraw ye ko gɛlɛyaba de b'u kan o dogolen tɛ nin kibaruya in an y'a bɔ kunnafoni fasiridi sɛbɛn min kɔnɔ an k'o de ma ko nouveau réveil a fasirila Adama Kulibali de fɛ nka an ka jamanadenw walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni kɛ nin ko la u ye kunnafonidilaw weleli min kɛ k'u ye ɲɛfɔliba de kɛ kunnafonidilaw ye anw ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ an ka
cidenw yɔrɔ la an ka fara ɲɔgɔn kan bi dɔnkibaru kɛnɛ kan an ka kɔrisɛnɛlaw yɛrɛw lamɛn ndɔɲɔ min b'u kan u ka wariko in na u ye ɲɛfɔli kɛ malidenw o ɲɛfɔli o kɔrɔfɔ dɔw filɛ jama ani sɔgɔma an sira kɛra ala kan tiren kɛra yamagɛ kɛra ala ka d'an ma mɔgɔ mɔgɔ sen y'a bila kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo an bɛ presi mɔgɔw fo parce que olu sabula jamana bɛ ban an kumakan mɛn k'an lamɛn k'an ka tiɲɛ ni faniya ka wuluma ko bɔ ɲɔgɔn na an b'u fo an bɛ kɛnɛ mɛn kan baara nin an ye dɔ kɛ nin baara nin na kosɛbɛ an ye dɔ kɛ nin baara nin na kosɛbɛ ne tɔgɔ Gayi Danbele ne ye sɛnɛkɛla ye ka bɔ Kita mara la ko Fata secteur an ye conférence de presse caman kɛ nin baara nin kan mais n b'a dɔn jamana bɛ bolo min kan bi ɲagami min bɛ sɛnɛkɛ tɔn kɔnɔ sɛnɛkɛ tɔn bilara mina min kɔnɔ ni o ye loi d'orientation agricole ye o loi d'orientation agricole a y'o sira de bila sinon baara ɲumanba de don mais a y'o sira bila yɔrɔ jɔn na an bɛna mɔgɔ jɔn jalaki o kɔnɔ sisan bi an bɛ jamana maramansaw yɛrɛ jalaki baara in kɔnɔ parce que baara in ye sariyama baara le don entreprise le ye donc sɛnɛkɛlaw farara ɲɔgɔn kan k'u ka cotisation sara k'u ka paribuluw sara depuis 2006 o nafolow jamana bɛɛ turuba mankoto la miliyari yirigaw tununnen fɛn bɛɛ tununnen an ka kɛlɛ kun tɛ biro ko dɔrɔn ye an ka kɛlɛ kun tɛ biro ko yɛrɛ ye an ka kɛlɛ kun ye mun ye sɛnɛkɛlaw ka hakɛ min tununnen o hakɛ o bɛ se ka ɲini k'o labɔ cogo di an ka kɛlɛ jubaju a b'a daminɛ o yɔrɔ la je pense que bi n'i y'a ye jamana ɲagamini hali bi ta kun kelen tɛ sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ka ko la pan kɛra o yɔrɔ de kunna sinon ni gouvernement tun ye kala bila a ka ɲimi ɲɔgɔn fɛ komi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ selenge cogo min na an ka bɛnkanw la an ye fɛn fɔlɔ min ta k'a yira an ka mandataire fɔlɔ la n'o ye fɔnba ye o de ye sɛgɛsɛgɛli ka sigi sen kan sɛnɛkɛlaw ka nafolo min tunna san yirika kɔnɔ u mana kɛ yɔrɔ min na a mana kɛ mɔgɔ min na olu ka ɲangi comme ça an bɛna biro ko da n'o tun kɛra ko sama bɛ yɔrɔ min na ko ɲɛnabɔla kiri min kɛra sɛnɛkɛlaw ka kiri a fɔra ko bakarijanna n'a n'o la mɔgɔ k'u kana bila la k'u ma tiɲɛli kɛ sɛnɛkɛlaw ka nafolo taara min fɔɲɔ de y'a ta u bɛ ji de y'a ta wa a ma di bakarijanna n'a ka jama de ma minisiri kasogɛ an b'an bolo jɔ i yɛrɛ kun na kasogɛ yɛrɛ bɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko kiri min kɛra ko kiri ma kɛ ko sigi bɛ k'a kan fanga tɛna kan fila fɔ ye dɛ kiri min kɛra ko sigi bɛ k'a kan hali bi an bɛ ɲini ka don san kelen na sigi ma kɛ o kiri kan o ye lagosi dɔw fɔlɔ ka ɲɛsin fanga ma bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ transition kɔ bi an b'a kɔ sini an ye filiali bɛɛ bori an sɛnɛkɛlaw k'a fɔ k'an bɛ transition kɔ an bɛ sɛnɛkɛlaw ka hakɛ ɲinina an bɛ tiɲɛ ɲinina an tɛna sɛgɛn o la mais an b'a ɲini gouvernement fɛ a k'i kɔfɛla an na dɔɔnin sa parce que an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la tiɲɛ ɲinini a man ka se nin bɛɛ la an b'a dɔn dɛ jamana a ɲagamina politique mɔgɔw fɛ san 30 kɔnɔ san 30 politique mɔgɔw ye jamana ɲagami n'i nana o la k'i k'a bɛɛ ɲɛbɔ san 2 a bɛ gɛlɛya i bolo mais bi sɛnɛkɛlaw fanfɛla o kan ka lajɛ kosɛbɛ parce que bi mali budget n'i y'a sigi 100 o 100 65 n'i ye 100 bila i poche la a yira ko kɔri wari 65 b'a la n'o kɔriko b'a la ka tiɲɛ o ye gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ dɛ sɛnɛkɛlaw u k'i kɔfɛlɛ o yɔrɔ la bon an bɛ san min kɔnɔ ko ɲinan Kita mara la sɔrɔ ma kɛ ji ye tiɲɛli kɛ kɔribana tiɲɛli kɛ an ka denmisɛnninw bɛ kan ka boli ka taa damandaw ni fɛnw la an bɛ min ɲini gouvernement fɛ a k'i kɔfɛlɛ sɛnɛkɛlaw la juru min bɛ sɛnɛkɛlaw la ɲinan filali 4 nin kɔnɔ bɛɛ degun ni kɔribana ni a ma yɔrɔ si to a tɛ an ka jamana kelen k'a jamana wɛrɛlu kan donc an ka juru u bɛ se ka yafa cogo min sinon ni sɛnɛkɛla n'i y'a jɛ san 1 i bɛ san 3 k'a tɔɔrɔ a kɔnɔna an bɛ min ɲini gouvernement fɛ a k'an labɛn a ka se ka baara bila minɛn yɛlɛma kɔnɔ o ka d'an ye kosɛbɛ et puis sɛnɛkɛla ko kelen ne bɛ fɛn dɔ fɔ a kɔnɔ bi bɛɛ k'a faamu u bɛ kan ka ko kɛ PDG ku ye nango ku saga ko tɛ nin ye nango ku tɛ nin ye foyi tɛ nin ye ɲagami min donna nafolo min damula sɛnɛkɛla ɲɛmɔgɔw b'u la minnu tɛmɛla bakatɔgɔla n'a jama saga m'o damu nango m'o damu foyi m'o damu o ka sɛgɛsɛgɛ k'o labɔ fɔlɔ ba o mana kɛ sisan an bɛ se ko tiɲɛ ma nin kuma ma jan tiɲɛ kuma ma jan an b'a ɲini gouvernement fɛ parce que politique mɔgɔw bɛ yɔrɔ bɛɛ la bi u ye dakun bɛɛ ta u dɛsɛra tile fila kɔnɔ an bɛ mun mɛn radio nin fɛn na ko VCR o VCR fana parce que politique mɔgɔw fo maliyɛn k'i hakili to nin na quoi maliyɛn k'i hakili to nin yɔrɔ nin na politique mɔgɔw n'i b'i ka fanga kan e ka fanga ka sanuma olu ka naji bɔ ni olu tun bɛ namara mɛn na o namara ni o nkalon bɛɛ o lɔnna ka ban olu binna an t'a fɛ ka taa o da fɛ tugun donc ni jama bɛ kure ni gɛlɛya min ye olu bi profiter ni o gɛlɛya le ka fanga kɛlɛ ni o ye k'a sɔrɔ tiɲɛ t'u bolo an bɛ sogo jadisi kɛlɛ o jadisi kɛlɛ politique mɔgɔ minnu b'o jadisi kɛlɛ kolokolo kan bɛ ko insécurité olu yɛrɛ sen b'a la olu y'o insécurité kolokolobaga dɔ ye ka taa bi olu b'an na ɲinɛ tuguni ka n'i jɔ o kumaw la donc vraiment an b'a ɲini gouvernement fɛ an sɛnɛkɛlaw Asimi i ni ka mɔgɔw an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini an tɛ politique mɔgɔ parce que nin kɛlɛ nin an ka san sɔrɔ dɔɔni a sabu ye sɔrɔsiw ye ni sɔrɔsiw tɛ sabu san politique mɔgɔw u y'a bira an da la tuguni mais hali bi u k'i jija de n'o tɛ politique mɔgɔw u b'a kan dɛ u b'a kan dagolo bɛɛ la pour que u b'a bira an da la an tɛna sɔn bi fewu régime kɔrɔ min tamila Bakarijanna n'a ka régime ka taa dugu ma fɔ sanfɛ sɛnɛkɛlaw t'u kɔ bi u t'u kɔ sini parce que u ye tiɲɛli kɛ bɛɛ b'o kalama donc o yɔrɔ n'a bɛ corriger cogo min na a ka corriger o cogo la mais an ka nafolo ko kɔni o ka kɛ priorité a ka sɛgɛsɛgɛ k'a labɔ ne bɛ dan ye ne bɛ jama
Ambaliba ani sɔgɔma ne tɔgɔ ye Vamsa Bagayogo ka bɔ Fana Filière la n ye sɛnɛkɛla ye Fana Gɛɲɛ ka komini n bangedugu ye Warasala ye n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo journaliste minnu nana anw yɛrɛ sɛnɛkɛla minnu nana n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi an sigi mɛn kun min na a bɛɛ ye cikɛko de ye n'i ye jateminɛ kɛ n'a fɔra Mali sɔrɔ fɛn min bɛ kɔɔri ɲɛ bi an bɛ min kalama n'a ye bɔ sanu na foyi tɛ kɔɔri bɔ bi Mali sɔrɔ i b'a ye ni gɛlɛya nana anw ka kɔɔriko la jamana yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ kɔɔriko kun kan parce que salon an y'o ye kɔɔri bɔda ko n'a ta ko n'a sɔrɔla jɔda t'a la kɔɔri ye embargo ye kɛli min kɛ a kun bɛ ye k'a fili k'a to yen mais kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ tiɲɛ ko ma k'a ye an kɔɔri sɛnɛnaw sɛgɛnna parce que an bɛ se k'a fɔ an b'an ko min an b'an diya min parce que an jigi ye sarasiw ye wa u nana an jigi b'o kan wa an jigi tɛ b'o kan Asumu n'a ka gouvernement Choguel n'a ka gouvernement an jigi b'o kan nin ko ɲɛnabɔ ko ɲuman an mago de b'o la an mago bɛ min na dɔrɔn an ka wari kun fɔlɔ n'an bɛ min fɔ n'o tununa k'o ka ɲini ka d'an ma ɲɛ bɛ anw mɔgɔ minnu sigi mɛ yan an bɛɛ taara pôle économique la nin wariko la o kun ye miliyari 18 ye a don maa fila dɔrɔn ka ɲininkali kama an tilenna yen dɔw ko tigi tɛ wari la tiɲɛ don tigi tɛ wari la parce que n'i ye sɛnɛkɛlaw ye bloki fara ni politigimɔgɔw nalen la a kɛ lata kara biro ko ye o ye wari min bɛ i b'a dun tigi de t'a la sinon ni ko b'a kɔ wala mɔgɔ tɛ giri ka d'a kan kɔɔri sɛnɛ ye nin ye a ka jugu dɛ dɔw b'a la o bɛ fɛn sɔrɔ dɔw b'a la o ma fɛn sɔrɔ fo dɔw dusu kasilen bɛ bɔ mais bloki fara tɛ kɔɔri sɛnɛ nɔfɛ bloki fara bɛ biro ko de nɔfɛ o pana maa tɛ se k'a fɔ maa tɛ don biro la dɛ mais mɔgɔ min ye fɔlɔ ta kɛ an ka m'o de ma n'a cana olu bolo laɲini faama ye min ye mɔgɔ minnu ye fɔlɔ ta kɛ n'a cana u bolo olu k'u jɔ fɔlɔ ka bɔ yen fɛn tɔgɔ b'o lisi la olu de ka bɔ yen a ma ca minnu bolo olu ka gɛrɛ a ma f'u dati don kɔɔriko kuma na dɛ mais fɛn min ye jɔyɔrɔ ɲini ye ni fɛn dɔ cana i bolo ne yɛrɛ ma hakilima ye i bɛ t'i hakili sigi fɔlɔ de nin cana bolo siɲɛ wɛrɛ ni nana n b'a dilan cogo di maa wɛrɛ min fana bɛ gɛrɛ o b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen a can'u bolo dama tɛ nafolo min y'u nɔ minɛ diɲɛ b'a kalama jamana b'a kalama o waati de la ni mɔgɔ min kɛra kɔɔri sɛnɛ mɔgɔ ye k'e bɛ biroba la e bɛ se ka fɛn bɛɛ de kɛ wari la sinon kɔɔri sɛnɛ tɛ fɛn sɔrɔ o tɛ fɛn tɛ sɔrɔ a la o tɛ dogo ko ye. an balimaw a dogolen t'aw la ka fɔ arajo ye fɛn ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni maa minnu b'a joona n'an tɛ bi la kunungo ni arajo tun b'i bolo hali tun bɛ sibon sɔrɔ yɛrɛ ye an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw caman bɔra duniya kɛlɛba filanan kɛnɛ kan an ko min ma ko deuxième guerre mondiale o forilen minnu tun taara ka taa Faransi jamana kumabɔ olu seginnen ka na a jiralana an ka dɔfɔ kɛbaw fɛ an'an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw ko maa caman de ni arajo de seginna u ye nali min kɛ k'u y'o falen ni dutɛrɛnw ye wa o maakɔrɔba caman de kɛra sibontigi ye bi Bamakɔ o sibon ni ko i b'o lajɛ bi o bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn kɛmɛrika caman na nka ko a bɛɛ de sɔrɔla ni arajo ye ka d'a kan ni arajo tun yer'i bolo kuma dɔ la e bɛ jate i n'a fɔ dugu gulomaw arajo tun ye fɛnba ye wa hali bi arajo a ka gɛlɛn ɲɛnamaya ka kɛ ni arajo tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ wa hali Faransi jamana waati min na u da korona u yɛrɛw ka jamana ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko De Gaulle ale taara ka taa l'anglais jamana tɔgɔla arajo so min bɛ yen n'a bɛ lasew kɛ ngilɛkan na an ko ma ko BBC k'a taara o kɛnɛ de kan ko Faransikaw ka nin cɛŋana in n'an ko ma ko De Gaulle a taara ka taa kuma rajoso de la o b'a jira k'a fɔ hali kɛlɛ minnu wulila dunuya kɔnɔ n'an ko ma ko guerre mondiale nin baara in si ma taa rajo kɔ n'i ye anw yɛrɛw ka ɲɛnamaya lajɛ bi ni dugu jɛra maaw bɛ wuli ka bɔ o sibonw kɔnɔ haminako fɔlɔ min bɛ na malidenw na o ye ka ɲɛɲinini kɛ kibaruya jumɛn de bɛ dunuya kɔnɔ u kunna sirilen ka se ka bɔ rajo ka baara de y'o ye ka kɛɲɛ ni dunuya yɛrɛ sigi minɛn kuraw ye an bɛ don min na i ko bi minɛnw cayara rajo a bɛ lamɛncogo la bi hali sena samaraw dɔw bɛ dilan ni arajo ye nin bɛ kun de ka se ka maaw sena teliya nka arajo min dɔnna min fɔlɔ la o ye arajo min ni a bɛ minɛ bolo la turu bɔlɔ b'a la an ko min ma ko antenne maa minnu bɛ arajo ko ɲɛdɔn kosɛbɛ olu ko ni kibaruya bɔra arajo la arajo min ni antenne b'a la n'a b'i bolo kɔnɔ k'i bɛ kibaruya in mɛn ni bonya ye i b'a mɛn ni karama ye nka ko maa minnu bɛ arajo lamɛn ni filijuruw ye n'an ko ma ko écouteur ko a ka ca ala fɛ lafiya min b'a la hakilisigi min b'a la ko kibaruya caman bɛ o bɛ taa k'i dan an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw don bɛ duniya kɔnɔ anw fɛ yan don min ni a kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana ni duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw kɔnɔ k'o kɛ arajo yɛrɛ bonya min b'a kan a ye jɔda min ta duniya latigɛ kɔnɔ
a bɛ maaw kibaruya min kɛ a kɛra diinɛ sira ye o a kɛra denmisɛnw ladɔnniyali ye duɲalatigɛ la o a kɛra farikolo ɲɛnajɛ ye o a kɛra kibaruya ye o a kɛra a sira o sira ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ lase rajo de fɛ ko n'an tɛ bi la ko bɛɛ tun tɛ kuma rajo la kuma bɛɛ tun tɛ fɔ rajo la wa rajo tun da tɛ don fɛn bɛɛ la nka ka kɛɲɛ ni kumabonw cayali rajo baarakɛlaw nana caya min b'a sidɔn o bɛ lasew kɛ min t'a sidɔn o bɛ lasew kɛ wa hali mangana munnaw minnu bɛ maaw hakili ɲagami ka nafolo sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ka taa nafolo sara bi ka rajo kɛ maaw ka nafolo fusuguli sira ye rajo yɛrɛ tɔgɔla donba de tun sigira kunungo anw fɛ mali kɔnɔ yan n'an ko a ma ko journée mondiale de la radio o hukumu de kɔnɔ anw ye wulikajɔ kɛ ka taa kunnafonidilaw yɛrɛw tɔgɔla bon min bɛ bamakɔ yan n'an ko a ma ko maison de la presse n'a ɲɛmɔgɔba ye elhaji banjugu dante ye kulu bɛ olu yɛrɛw fɛ n'an ko o ma ko urtel union de radio et télévision libre du mali nin kulu in bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka rajo baarakɛlaw yɛrɛw ka hakɛw latanga nka ka kɛɲɛ ni rajo yɛrɛ nafa min b'a la an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ an ka kabilaw kɔnɔ malidenw anw ye ɲiningali kɛ jamanadenw yɔrɔ la rajo yɛrɛ mun de don o seereyaw filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'i ye bɛnko kuma fɔ maliyɛn b'i yɛrɛ y'o kɔnɔ bi kosɛbɛ sabu an bɛ jamana min kɔnɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ mɛ n'i ye bɛn yɛrɛ ta bɛn ye suguya fila ye bɛn a bɛ se ka kɛ jamanadenw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ ye donc rajo bɛ se k'olu cɛ bɛn walasa u ka ɲɔgɔn faamuya bɛɛ ka to i danbe la bɛn filanan o bɛ se ka kɛ jamanaw ye jamana minnu nɔrɔlen don ɲɔgɔn na walima u yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na olu kan ka k'u gɛlɛya cogo bɛɛ la ka moyen ɲini moyen minnu b'a to u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka diɲɛ kisi kɛlɛ ma. don min na i ko bi arajo 400 ani arajo 80 o de bɛ urtel ka mara kɔnɔ n'o tɛ arajo ye fo arajo 600 a n'a kunkanfɛn ye mali kɔnɔ mɛ minnu b'an ka hukumu kɔnɔ o de ye 400 ani 48 ye. layidu ni weleka min bɛ an bolo urtel tɔgɔ la ka ɲɛsin arajow ni arajow baarakɛlaw ma an bɛɛ lajɛlen ka an jija an ka kɛ dilannikɛlaw ye sabula n'i ye ɲina thème yɛrɛ lamɛn ko arajo est paix o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ arajow la. mali kɔnɔ yan nɔ arajo min yamaruyalen don o ye arajo 400 ani 91 ye o arajo jɛnsɛnnen mali fan bɛɛ fɛ o arajow la comme a fɔ minnu ma radio commercial olu b'o la non commercial b'o la radio communal ni fɛngɛw b'o la ani radio publique fila n'o ye ORTM radio ye national ni chaîne 2 ye ani kɔkan radio 3 n'o ye BBC ni Voix de l'Amérique ani Medi 1 baaraw kɛcogo la bi thème yɛrɛ ye min ye kama ka fɛngɛ min ta radio est paix arajo bɛ se ka bɛn sabati cogo jumɛn jamana kɔnɔ arajo yɛrɛ de ɲɔgɔn t'o la parce que arajo de bɛ se k'o kɛ arajo de bɛ se ka lamɛn fan bɛɛ arajo de bɛ se jamana fan bɛɛ ma arajo de la kan bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ a la. an ka jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya caman de la donc arajo bɛ se k'a dɛmɛ pour que bɛn ani lafiya kan ka sɔrɔ jamana na ministre y'an bila pour kan ka na ka na ministère kuma fo parce que n'i ko presse test de kan ka gérer. Donc o test la bɛ san kelen bɔ an b'a ka baara la sisan test baara bɛ banna donc o test n'a dɔn normalement a kan ka secteur valoriser pour que u ka baara ka kɛ ka ɲɛ quoi. an ka baara ye jumɛn ye baara taabolo ye jumɛn ye baara kan ka kɛ jumɛn ye baara nafa ye jumɛn o de kan ka yira mɔgɔw la bi n'i kumana jama de b'i lamɛn et puis n'i kumana dɔrɔn a ma se mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ mun de fɔra parce que n bi kuma i bi kan mun mɛn n b'o kumakan ni kumana kɔrɔbɔrɔkan na kɔrɔbɔrɔ b'a mɛn ni kumana bamanankan na bamanan b'a mɛn ni ne kumana bozo la bozokan b'a mɛn donc n'u y'a mɛn u b'a faamu n'u y'a faamu n'u y'a dɔn b'a la basigi bi kɛ lafiya bɛ kɛ bɛn bi kɛ. arajo ye jama de ta ye min y'a kawari da la o ta tɛ o ye arajo privé arajo public ORTM o ye an bɛɛ de ta ye o ye état ta ye o ye an bɛɛ de ta ye maintenant arajo ka baara ye min ye ka kunnafoli di mɔgɔw ma. kunnafoli dɔ bɛ yen a b'i bolo tiɲɛ dɔ a fɔra mais n'i y'a fɔ a bɛ tiɲɛni kɛ o ye fɔlɔ ye filanan i bɛ mɔgɔ kelen ɲininka i bɛ fila ɲininka i bɛ saba ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ est ce que min fɔra tiɲɛ don wa nkalon don n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ ɲɛnabɔ an bɛ don min na ko bi arajow bɛɛ kan ka mali jamana dɛmɛ. an bɛ arajow lamɛn peut-être n ka pili banna i ka pili banna o t'a la bon téléphone ko en tant que batterie b'o la a ka ca ala fɛ mɔgɔ ka batterie tɛ ban joona. téléphone lamɛn yɛrɛ fana tɛ foyi kɛ batterie la i bɛ se ka heure kelen kɛ heure fila kɛ ka téléphone lamɛn mais a tɛ foyi bɔ i ka batterie la donc téléphone ta kɔni a lafiya ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ i tɛ mɔgɔ sɛgɛn
e yɛrɛ fana ka émission tɛ tɛmɛ i kan. mɔgɔ bɛ arajo ko ni telefɔni ko don ɲɔgɔn na u tɛ sira kelen telefɔni bɛ dɔ bolo a bɛ arajo lamɛn arajo fana bɛ se ka fɛn dɔ kɛ don dɔ la telefɔni tɛ se k'o kɛ o différence kɔni bɛ yen. bon arajo ko a ka di mɔgɔ caman ye mɔgɔ caman bɛ arajo ma yɛrɛ de ɲini parce que dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ telefɔni bɛ na ka bɔ kɔfɛ arajo t'a la mais u bɛ na k'u bɛ arajo application ɲini k'o sigi a la arajo ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ yɛrɛ de arajo lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ de awɔ. kɔlɔlɔ mun bɛ ka kumakan lamɛn ka kunnafoniya lamɛn arajo fɛ walima ayiwa telefɔni fɛ danfaraba mun b'u ni ɲɔgɔn fɛ écouteur ma sisan denmisɛnninw bɛɛ kɛra tulogerew ye kɔlɔlɔ camanba de b'a la sabu ka d'a kan ka écouteur don i tulo kɔnɔ o de e ye fɛn dɔ karaba tulo yɛrɛ kan ka dilan a dilan bɛ cogo min ala fɛ a mago bɛ distance dɔ de la ka lamɛnni kɛ mais ni e y'o ta k'o sɔri i tuloden kɔnɔ i y'a ɲini k'i tɛnpan ci mɔgɔ bɛ ka kɔlɔlɔw lase u yɛrɛ ma an ka segin an ka kɔrɔlen ninnu ma an ma ne ka arajo nin kɛrɛfɛ a kan ni filtrelen don foyi t'a la n bɛ n ka son lamɛn n bɛ n ka télé lamɛn n bɛ information lamɛn mais ORTM kɔmuso an b'a lamɛn nin fɛ. fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ arajo tun bɛ ta ka yala foro kɔnɔnaw ni fɛnw na nka bi na an bɛ don min na ko bi telefɔniw bɔra i b'a sɔrɔ telefɔniw caman kɔnɔna na arajo bɛ a la i bɛ écouteur don a la dɔw yɛrɛ bɛ écouteur tɛ don a la i b'a ye i bɛ to moto boli la i b'a lamɛn en même temps i bɛ mobili boli la i b'a lamɛn i sigilen i ka baarayɔrɔ la i b'a lamɛn k'a sɔrɔ i ni mɔgɔ ma ɲɔgɔn déranger bon a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi. an balimaw ni a y'a sɔrɔ malidenw caman tun bɛ ɲiningali la a bɛ kalo caman bɔ bi dɔgɔtɔrɔ umaru mariko kunkanko kibaruya la o umaru mariko in ko a yera a yeli min kɛra gale ko kɛra rusi jamana de kan a ye jaw de bila bɔlɔlɔ sira kan ka jira k'a fɔ ale bɛ balo la tiɲɛ don wa a bɛ jamana min kan o jamana ɲɛmaw jantolen b'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana josariyatigiw ni kiri nɔbɔbaw k'olu de tun ye wulikajɔ kɛ o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sɔrɔdasiw ye fɛlɛli min kɛ mura kɔnɔ ni an balima filaw y'a jira a waati ko sɔrɔdasiw ye tiɲɛni de don mali jamanadenw kun o kɛra sabu ye ninnu taara hali an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba jabala la primature ka taa dɔgɔtɔrɔ sogɛli kokala mayiga kumaɲɔgɔnya o kunkanko kibaruya de la fangaɲinikulu bɛ anw fɛ mali kɔnɔ n'an ko a ma ko adema PASG ninnu fana tun ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ de sigi n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛ y'a jujɔ na anw fɛ mali kɔnɔ o démocratie ko o ye san 30 kɔ sɔrɔ politikimaw caman de welela olu kana hakili jagabɔ k'a kan o kɛnɛ de ka ko umaru mariko da ye falakɔnɔ bin tigɛ kabini o don mariko kɔni bɛ taa la lakanabaw ye taali min kɛ a yɛrɛ jabala la a waati kuma caman fɔra umaru mariko yɛrɛ balimaw fɛ a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw k'an ka jamana lakanabaw ye taali min kɛ k'u taara tiɲɛniba de kɛ nin ma kofɔlen ka so wa umaru mariko yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ ko maa minnu taara ka taa ale nɔfɛ ko laɲini wɛrɛ t'u kɔnɔ ninnu cira colonel asimi goyita de fɛ ko laɲini foyi t'a kɔnɔ k'ale umaru mariko bɔnɛ a nin na ko de kɛra sabu ye ale bɔra jamana kɔnɔ ka taa ɲɛma dogo wa ko maa minnu ko ale umaru mariko boli la ko ale ma boli a taara ka taa ɲɛma dogo de ka daa kan u tun b'a fɛ k'a bɔnɛ a nin na umaru mariko min ni a ka kibaruyaw yera rusi jamana kan kalo caman taama kɔfɛ jamana kɔ kan ko a nana Côte d'Ivoire jamana kan o Côte d'Ivoire jamana min ni mali kantigiw ni u tun bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔdasi ma 49 kunkanko kibaruya la ko umaru mariko an bɛ don min na i ko bi ko a bɛ Alassane Dramane Ouattara ka jamana kan wa a ye dantigɛli kɛ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ye taabolo min ta k'u b'ale bɔnɛ a nin na wa hali an ka jamana ni Côte d'Ivoire jamana kantigiw tun ye fɔɲɔgɔnkɔ min kɛ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma umaru mariko ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛna ka siɲɛ gale ye kabini a taara a tununa malidenw na a ka bɔ ka dantigɛli kɛ jamana kɔnɔ o dantigɛli kumaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'an kuloma jɔ an k'o lamɛn wa. Alassane fo a n'a ka mɔgɔw fo u ye hakilimayaba de kɛ ni mɔgɔ min k'i t'o fɔ an ko farafinna ni farafinna don est-ce que an kan ka fɔ ka fɔ ko ni farafinna ko dɔ kɛra farafinna kan an ko wuli jago la kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔn na kɛlɛ tɛ dɛ u ka sɔrɔdasi 49 in an ka kuma fɔ ne sigilen bɛ ka mɔgɔw kɔnɔ kɛcogo b'a la mɔgɔ 44 bɛ jigin e ka aéroport u bɛ jigin i ka aéroport o ni avion bɛna maramafɛn b'o kɔnɔ u y'u ka passeport fara ɲɔgɔn kan ka n'a di e ma k'an ka passeport filɛ nin na anw de ye nin ye an tɔgɔ nin y'an jamu filɛ nin ye an ye avion min nana a filɛ nin ye an nana ka na an ka service kɔrɔ la o tɛ mercenaire ye sa ko ye mercenaire b'i dogo de ka na tiɲɛni kɛ n'i ko k'olu ye espion ye espion min nana yɛrɛ yira i la ka ban yarɔ o kɔrɔ dɔn ka nɔgɔ dɛ a ye fara k'an ka jamana kunna bi maa hakilima bɛɛ y'a dɔn an kunkolo fununen sigilen de tun bɛ nin ko in kɔnɔ
iwara on ka jaabi ɲana u ma wuli fɔlɔ kun don Côte d'Ivoire yan mais tun tɛ nɔgɔya dɛ ni fɔlɔ kun don Côte d'Ivoire maliyɛnw tun bɛ yen n t'a dɔn min tun bɛna kɛ o ɲɔgɔn faga de tun bɛ wuli jamana kɔnɔ o tuma k'i ka jamana gɛlɛya ta ka na da mɔgɔ dɔ an y'a f'u na waati la sadi denmisɛnninw bɔra ka f'u na ko he a ye ninnu fara ɲɔgɔn kan a ka avion ta a ka na n'a ye a ka fɔ Alasani ɲɛna fili b'aw ka papiyew kɔnɔ a ye fili woloma i ka sɔrɔsiw filɛ a fɔr'u ɲɛna dɛ n'i y'a ye n b'a fɔ ta a fɔr'u ɲɛna i ka sɔrɔsiw filɛ wa ayiwa an mago bɛ maramafɛn na an t'a d'i ma dɛ papa an tɛ maramafɛn ninnu d'i ma a fɔ tun tɛ Alasani kɛlɛ ye Mali ka jɔn ye hɔrɔnya bɛ ko dɔ dilan marimakisɛ t'a dilan dusu t'a dilan hɔrɔnya b'a dilan bonya bɛ ko caman dilan bonyasigi bɛ ko caman dilan mais n'o nana ka na kɛ pipa ɲɔgɔn na mais c'est quoi a bɛ mun ko ɲɛ ye o tuma y'o kuma min fɔ nin ta n b'i ka kuma sɔn ji la k'i fɔ a la ayiwa n'i ye min kɛ communication ko la yɔrɔ nin communication ko la nka tɔn n'o wɛrɛ kɛra communication kɛ i to yen i ma kun a to tan tiɲɛ bɛ ka da kɛnɛ kan tiɲɛ bɛ ka da kɛnɛ kan n ko wa tiɲɛ bɛ ka da kɛnɛ kan halisa ala ka tiɲɛ da kɛnɛ mais kuma tɛ fɔla kan tiɲɛ min kɛ kuma bɛ fɔla kan ɲɛli de kɛ mais n'i ko cɛ ka ɲi su fɛ a dugu bɛ jɛ o donc fɛn fɛn fɔra tan a ye fɛn fɛn mɔn kuma ko Maroc y'a kɛ tan Maroc y'a kɛ tan ne taara assemblée la ne b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna n y'a kɛ ala kama hali min fɔra n'a a fɔli man di tulo la dɛ k'a fɔra ne ma k'a kun ban b'aw la k'a dɔn dɛ a y'a fɔ ni min ye tiɲɛ la n b'a fɔ ko tiɲɛ don ne mɔgɔ de don ne adamaden don ala kɛra yɛrɛ fɔ yɔrɔ min na k'ale ye adamaden de ye k'ale tɛ se ka mɔgɔ don arijinɛ kɔnɔ k'ale bɛ sira de yiri la o yɔrɔ na jɔn bɛ se k'a fɔ ko e ye wulibali ye k'e tɛ ko e mana min fɔ k'o ye tiɲɛ ye i ka tiɲɛ bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ ka tiɲɛ bɛ yen mais tiɲɛ n'a bɛ jama nafa ne kan b'o de ma tiɲɛ n'a bɛ jama nafa parce que ne ye mura ko kuma in fɔ min kɛ ala barika la n ko mɔgɔ 51 tun nana ka taa n'a ye ko o ye ɲɛmɔgɔw ye ko ɲɛmɔgɔ don ko minnu yɛrɛ tun ye fagali in b'o la komi mankanw juguyara u tɛna na o mɔgɔ 51 faga u taara n'o ye Bamakɔ o ma taa di juge ma o dira juge ma mɔgɔ 48 y'o bɛɛ lasegin k'u si nɔ t'a la ala kama ne kɔni kuma sera olu kisi dɛ mɔgɔ 48 seginna 3 de marala k'u bɛna enquête k'o kan o ma kɛ ko ayi ko Maroc bɛ commission k'a b'a fɛ ka taa n'a ye CPI la ko ne b'a fɛ ka taa n'o ye CPI ne mago tɛ CPI la o ne mago tɛ CPI la ne bɛ taa ni mɔgɔ ye CPI la mun na ne mɔgɔ bɛ taa ni mɔgɔ ye CPI la ne t'o ye o mɔgɔw bɛ yen ne taa ni ye CPI la mun na o tuma ne tigɛra maliyɛnw na an ka ye Musa Tarawele juge n ko ne de bɔra décembre kalo tile 6 ka Mali bɛɛ labɔ ekɔliden bɛɛ labɔ n ko ATT i t'i kɔ don Musa Tarawele la dɛ i b'a juger parce que Musa Tarawele ka mɔgɔ bɛ ka kuma caman fɔ a bɛɛ nkalon ne de y'a ekɔlidenw diriger wa ne yɛrɛ bɛ kɛ seere ka na baara la Musa Tarawele ka avocat ɲininkali fɛn fɛn ka d'u ka kɛ na an y'o kɛ o kalo tile 6 décembre kalo tile 6 san 1991 sa ATT ko ɲɛlɛdu taw ye an bɛ Musa juger yɔrɔ la cɛ minnu tun tun bɛ yen n ye mouvement démocratique ye dɛ n ye nin ye dɛ mɔgɔ minnu tun bɛ yen o dɔnnen don minnu sɔnna ka t'u ɲɛ jɔ Musa Tarawele ɲɛ la ka kuma minnu taara ɲɛ jɔ Musa Tarawele ne taara jɔ baara la an ekɔliden an cɛ saba bɔra Yaya Karan bɛ tun b'o la Ibrahim Babɛri b'a la ka fara ne Umar Maroc ne jɔra baara la sɔgɔmada fɛ de 11h à 17h Musa Tarawele ka avocat bɛɛ bɛ yen bɛɛ ye ɲininkali kɛ papiyew bɛ yen ni nanbara tun b'a la ne tɛ taa jɔ Musa Tarawele ɲɛkɔrɔ Musa Tarawele ka mɔgɔw dɔw ye min fɔ n ɲɛna dɛ olu de y'a ka kuma lakale n b'a tugu dɔn ko Musa Tarawele ko hali ni jugu ye sonsan ye i b'a fɔ a bɛ boli ko ale mɔgɔ 2 o y'ale a ɲɛkɔrɔ se procès na o ye tiɲɛ bɔ da kɔnɔ ko kɛra Amidu Jabate Maître Amidu Jabate ani Umar Marko question yɛrɛ y'a dɔn sɛbɛn donc n'a fɔra la ko n caman bɛ kɛ tuma min na mɔni bɛ fɔ caman tɛ se kan n'olu bɛ wulila bi ka na fɔ ko u tɛ fa to ne y'u fa ye ne y'u caman fa ye n ye dɔw mɔkɛ ye n'a fɔra k'u t'aw tɛ fa to aw tɛ ba to fa kɛɲɛ ba kɛɲɛ ka jamana kɛ fa kɛɲɛ ba kɛɲɛw ta ye hali ni fa don n bɛ tiɲɛ a fana na hali ni ba ye i cɛ ɲɛfɔ kɔni i fa ye i cɛ funu de i ba ye i lamɔna o cogo la anw ma lamɔ ten mɔgɔw bɛ yen ni n'i fa tɛ bɛn ni n'i ba tɛ bɛn minnu bɛ se ka tiɲɛ fɔ i fa ni ba ye n'i bɛ se ka taa don o la o de bɛ mɔgɔya dilan an ka jamana kɔnɔ a fa terikɛ bɛ yen fa kanimɛ bɛ yen ba kanimɛ bɛ yen ba kanimɛ bɛ yen i bɛ taa i yɛrɛ ma furu na n'a ma ɲa ka ma ɲa kɛ den ta ye tiɲɛ ye ko fa tɛ se ka bɔ ba tɛ se ka bɔ mɔgɔ bɛ yen min bɛ fɔ a ma e tɛ se ka min kan ka min fɔ a ma fa tɛ sira n'a fɔra ko o la ko an bɛna kɛ jamana merci beaucoup pour ta langue e fa tun ye vétérinaire ne fa tun ye vétérinaire donc vraiment mɔgɔ min fana bɛ tɔn dɔ de la parce que n b'a dɔn n ye nin kuma minnu kɛ tan sisan n ka tɔnmɔgɔw u bɛ bonɛ jigin kan
ko ngana kuma ko u bɛna jigin bɔnɛ jigin kan k'a fɔra ko lasa ne miliyari 20 ma yan kɔrɔsɔ miliyari 20 ma ko ka 60 di mamudu ko ma ni mɔgɔ min bɛ se ka lasa na sɔrɔ a fɔ na ko mɔgɔ bɛ miliyari na miliyari ko mɔgɔ b'a la ko ne tɛ se ka don Rusi jamana kan ko n tɛ se ka taa Rusi dɛ baro tɛ wa ko n tɛ se ka taa Rusi ne bɔra yɔrɔ min na ne bɔra Rusi jamana kan e ɲɛna Rusi jamana kan fana ko non ko nin ye photokɔrɔw ye u ye mɔgɔ dɔw ta k'olu kalannen don kosɛbɛ k'olu bɛ image étudier aw ka tun bɛ lettre ci Rusiw ma k'olu ka ne minɛ o kuma fɔra ne ɲɛna o ye Rusiw o y'a sɔrɔ ne bɛ Côte d'Ivoire yan déjà Côte d'Ivoire u y'o fɔ ko bɔ fana de y'a fɔ ko ne taara Niger ko bɔ fana b'o fɔ cogo jumɛn na ko ne ko taara Niger ne ye aw ka ambassadeur muso dɔ ne n'o ɲɔgɔn sɔrɔ avion kɔnɔ an bɛ ka taa Niger bon tuma a k'a mɛn Bamako ko Mariko tɛ dugutigiw koyi parce que marifatigiw jɔlen tɛ na Ala barika la n tɛ dugutigiw koyi an kɔni b'o kelen min fɔ n b'o fɔ n ka tɔndenw fana ɲɛna n tɛ dugutigiw koyi n bɛ janto n yɛrɛ la n b'a dɔn ne kalifa bɛ mɔgɔ min na o ye aw ye mɔgɔ n'i bɛ jɔ jamanadenw na dɔw tun bɛ na ne faga mɛ mɔgɔ min y'a fɔ ne ɲɛna o ye butigitigi min tun bɛ sigilen da la dɔw tun bɛ na ne faga mɔgɔ min y'a fɔ ne ɲɛna fana o tun sigilen bɛ cɛncɛn feerela minnu bɛ ka dɛrɛ population de dɔ la population de wa ko Mariko i kana minɛ fewu gendarme dɔ don kana minɛ dɛ parce que min b'u kɔnɔ ɲuman tɛ dɛ i ko 7 a bɛɛ falen don i t'u si ɲɛna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na marifa b'u bolo ne ka so ambulance b'a la maire b'u bolo o ye dabɔra mun kan ka tila k'a fɔ isiw ɲɛna ko mɔgɔ si kana taa constat kɛ Mariko fɛ yen ko personne mɔgɔ si kana taa constat kɛ Mariko bara ko bɛɛ fɔra ka tila ka na mun kɛ tugun ne ye tile 45 de kɛ Bamakɔ o kɔfɛ gendarme kɛ o ko ma a ko he kuma fɔ ne yɛrɛ ɲɛna kuma in bɛ kurun la ka se a ko i kana minɛ parce que i taatɔla don hôpital la wa n'i taar'i yɛrɛ di fana o y'a sɔrɔ n labɛnnen don ko n bɛ taa n yɛrɛ di n'i taar'i yɛrɛ di fana ayiwa i ye min ye kalo 1 kɔnɔ o tɛ foyi ye dɛ i kɔni tɛna mɛn u bolola la mais i b'i si kɛ taa ni ka segin na hôpital ni i ka so cɛ o de y'a to ne ma taa n yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ minnu b'a la ko ni cɛ don k'a k'i jɔ marifatigiw ɲɛ mais n'olu fana ye cɛ u ka marifa bila ka jigin u an ka tagama ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yɔrɔ tɛ yen ne tɛ don yɔrɔ min wa hali jɛlisiw bɛ yɔrɔ min na ne bɛ se n bɛ kari ka taga n'u bɛ tiɲɛ ko kuma la ni kuma min b'u da ne b'a fɔ u b'a mɛn u b'a fɔ ne ɲɛna hali ni jɛlisiw ne bɛ se ka tagama ka yɔrɔ la a siga tɛ na ka taa ne bɛr'u fɛ ni ne ka taa Kidali bi yɔrɔnin kelen kan ni ne bɛ taa Kidali bi ne bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ sɔrɔso minnu bɛ fanga la n tɛ bɛ sɔrɔ de ɲɛ o n'o tɛ ne tɛ siran jihadiste ɲɛ n tɛ siran rebelle ɲɛ mais u b'a fɔ ko ko n'u bɛ complicité la ayiwa aw ko Mali don ni maliyɛnw don ne ko de n ko hali ni kere bɛ bɔ maliyɛn ɲɛ la ni maliyɛn ko don ne de bɛ sigi ka kuma fo ne ko n'i sera ma n b'i faga o tuma n bɛ labɛn n'i serila o don n'i ma serila n'i ye k'i to i bɛ tɛmɛ a banna ka ko ta ka ko bilen k'a don an tɛgɛ ta mali nafolotigi min bɛ Côte d'Ivoire yan hɛrɛ de don an bɛ kuma bila yan. an balimaw kuma bɛɛ fɔla Mali kɔnɔ bi nin kuma in bɛ ɲini ka na waatinin bɔ ko jamana saba ɲɔgɔn bɛna bolodi ɲɔgɔn ma kɛ ka kulu dilan kulu min n'an ko a ma ko fédération a bɛ komi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen ye i n'a fɔ yanni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Dahomey Senegal Haute-Volta ani anw ka jamana ninnu tun ye kulu min sigi o kulu in n'o cira o cili de bangena yɛrɛma hɔrɔnya tali la ko fédération ba de sigili kuma bɛ senna farafina jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Burkina jamana Laginɛ jamana Mali jamana fo a jirala kunnafoni sɛbɛnw yɔrɔw kɔnɔ ka ban ko an ka jamana terɛnsira ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Laginɛ o baara minnu tun fɔra kabini waati tɛmɛnen ko a baaraw bɛna jujɔn hali a tɛ mɛn bilen fédération Burkina Mali Laginɛ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jamana kelen ye nin kuma in fɔlen a y'a to maa caman ye ɲininkali kɛ nka malidenw walasa aw ka se ka bɔ kunpanna yani an ka do kibaru nata ninnu cɛ an ka jamana minisiri min ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw ko ɲɛ ɲɛnabɔ ma Abdoulaye Diop tun ye tali min kɛ Burkina jamana kan nin kuma min bɛ senna ka fɔ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ de a bɛna kɛ wa a tɛna kɛ de malidenw aw bɛ se ka bɔ kunpanna cogo min na aw ka do kibaru ale bɛna ɲɛfɔli k'a la Abdoulaye Diop ye ɲɛfɔli min kɛ o kɔrɔfɔ filɛ nin ye an ka jamana saba n'o ye Burkina ani Laginɛ ani Mali o jamana saba ni Ala barika olu y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ olu ka jamana ninnu ɲɛfɛ bi n'olu ka hakilinata n'u ka hami o bɛɛ kuntilannaya kelen de ye min ye ka farafina k'an ka jamanaw surunya ɲɔgɔn na ka ko boloda minnu bɛ se ka lafiya ani lakana nati an ka jamanaw kɔnɔ ka ko fana boloda min b'a to an yɛrɛ an bɛ fɛ ka décision minnu ta an ka se k'a ta k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw mana gɛrɛntɛ sigi an kan donc o de hukumu kɔnɔ bi an bɛ yan k'a fɔ ko Burkina ani Mali ani Laginɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fana colonel Assimi Goïta
capitaine Ibrahim Traoré ani colonel Mamadou Doumbouya u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an saba bɛɛ an bɛ pouvoir de transition de la n'a bɛ fɔ o ma ko furancɛ fanga donc pour que o furancɛ fanga in ka se ka taa ɲɛfɛ an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn na ka hakili falenw kɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu b'an kan o gɛlɛya ninnu bɛ wuli cogo di pour que an ka jamanaw bɛ lafiya sɔrɔ pour que a bɛ fɔ min ma ko retour à l'ordre constitutionnel kalafiliw ka kɛ pour que fanga kura ka sigi mais anw ka hakilinata ani jamana caman bɛ an da fɛ ani jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ kelen ye kuma bɛɛ parce que an ko bɛɛ k'a lajɛ de mun de y'an lase nin gɛlɛya kɔnɔ f'an ka ɲini k'o de faamuya an ka jamana caman bɛ yen nɔ fagaliw bɛ kɛ terrorisme bɛ yen insécurité bɛ yen nɔ o ye gɛlɛya nati an ka jamana caman kɔnɔ o y'a to fangaw yɛrɛ binna dɔw la fana a bɛ fɔ ko min ma ko mauvaise gouvernance jamanaw ma fangaw ma exercer ni tilennenya ye o fana ye problème wuli donc anw ka hakilinata ye de f'an k'a lajɛ sisan ni baara bɛ kɛ an k'o condition ninnu bɛɛ lajɛ jamanaw ka dɛmɛ parce que a kana fɔ dɔrɔn ko k'a fɔ a ye boli ka taa a ye élection kɛ a ye nin kɛ k'a sɔrɔ n'anw ma sécurité nati n'anw ma lafiya sugu dɔw nati pour que mɔgɔw yɛrɛ ka se ka sigi ni fanga minnu sigira o fanga fana ka se ka kɛ jɛlenya na n'a bɛ fɔ bonne gouvernance pour que sini ma sinikɛnɛ sɔrɔsi dɔ kana wuli jamana ninnu kɔnɔ o kana fanga ta tugun donc anw ka hakilinata ye f'an k'an hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ baara min boloda sisan nɔ laginɛ bɛ k'a kɛ cogo di mali bɛ k'a kɛ cogo di burkina bɛ k'a kɛ cogo di an bɛ avancer cogo di an ni an jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye UEMOA CEDEAO Union africaine n'an ka jɛkulu tɔw an n'olu bɛ se ka kuma k'a fɔ cogo di pour que k'a f'u ye gɛlɛya min b'an kan f'u ka ɲini de fɔlɔ ka gɛlɛya in faamuya bon ni gɛlɛya faamuyara u tɛ se ka sigi fana k'an kɔnɔ ko fo n'a ɲɛnabɔra wagati min fo dɛmɛ de ka kɛ o dɛmɛ tɛ dɔrɔn ka élection dɔrɔn organiser Mali ni Burkina par exemple an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an ka armées bɛ guerre de la donc mais an mago bɛ dɛmɛ teliman min na o tɛ ka na mɔgɔw b'a fɔ an ye dɔrɔn a ye élection kɛ mais san'aw ka élection fo ka dumuni di mɔgɔw ma o ka kɛnɛya d'u ma donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinata ye an ka hakili falen ko la comme an bɛ transition na élection ko ni gouvernance ko kɔfɛ an ko k'a lajɛ sisan nɔ an bɛ se k'an ka jamanaw lagɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di k'an ka jamanadenw lagɛrɛ ɲɔgɔn na olu hamina ko ye min ye an ka se k'o ko la. An balimaw sigida 6nan na Bamakɔ yan sigida bɛ yen n'an ko a ma ko Sogoninko o Sogoninko in a dɔnnen don ni an ka jamana duguba ni dugumisɛnw yɛrɛ lasego ni bolimafɛnw jɔyɔrɔ ye o Sogoninko ko taji bon dɔ de dilanli kuma bɛ sen na o taji bon in n'an ko a ma ko station d'essence k'a fɔra ko de bɛna dilan Sogoninko siraba yɛrɛ da la a bɛ komi nin de ma bɛn Sogoninko sigibaw ma u y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen min fɔra k'a bɛna kɛ taji feere yɔrɔ ye k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini nka an bɛ min da u tulo ka malidenw nin tɛ Sogoninko dɔrɔn ye n'i bɔra an ka jamana dugubaw kɔnɔ bi i mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali maaw sibon a bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ taji bondo marayɔrɔ ye wa kɛlen bɛ taji feere yɔrɔ ye ko kelen in kɛra hali Lafiyabugu yɔrɔ min ni an ko a ma ko place de la Canne Masuruɲala maa dɔ de fana tun bɛ labɛn na k'a bɛna taji bondo dingɛba de sen Lafiyabugu sigibaw kɔni y'a gwɛn fo ka se bi ma baaraw jɔra Sogoninkokaw ko olu ta tɛ bila dagirinda la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Sogoninko ye sigida min n'a bɛ mairie ka bolo kan faamaw de bɛ yen dugutigiw de bɛ yen olu kɔni tɛna jɛn n'a ye maa kana fɛn sigi u ka dugukolo kan dugukolo min ni laɲini foyi t'a la sibon kɔ k'o kɛ taji feereyɔrɔ ye ko n'a kɛra kɔlɔlɔ ye don min na a tɛna fɔ olu yɛrɛw Sogoninkokaw kɔ u bɔra ka damakasi kɛ o de senfɛ u ye kunnafonidilaw wele cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yanni an ni taji feerebon yɛrɛ a tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw kɔni tɛna kiiri tigɛ nka Sogoninko sigibaw olu ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan bi do kibaru kɛnɛ kan an ka olu ka seereyaw lamɛn. Alhamdulillah an bɛ a hukumu min kɔnɔna la ko kelen pe dɔrɔn don Sogoninko dugutigilakaw o alimaminakaw ani Sogoninko sifin ka fara maakɔrɔbaw bɛɛ kan an ka tile filanin bɔli a daminɛ samedi ka na se bi ntɛnɛ ma bɔkun kelen dɔrɔn de don station de filɛ nin ye tasuma dingɛ de don ka na bila sigida la donc alimamuw bɛɛ tɔgɔ la ka fara jama kan an bɔra an ka bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye an tɛ yɔrɔ kari an tɛ yɔrɔ jeni mais laɲini ye min ye an b'a fɛ maa min bolo bɛ baara nin na yan n'a b'a fɛ ka kɛ station ye
a ka siran ala ɲɛ ka sabali ni nana sigida la i ni sigida mɔgɔw bɛ bɛn ka hɛrɛw kɛ o de ka ɲi mɛ n'a y'a sɔrɔ i ka hɛrɛ a bɛna kɛ tɔɔrɔ ye sigida ma a bɛ wajibiya i kan i ka sabali i k'i bolo bila jama ka hɛrɛ kɔnɔ donc a kana kɛ sungurubaso yɔrɔ ye kelen a kana kɛ gulɔfeere yɔrɔ ye fila a kana kɛ esasɔn ye ni fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ nin taamasiyɛnw fana yira a kana kɛ o ye mɛ fɛn o fɛn n'o ka d'a ye immeuble y'a ja o alimentation y'a ja o a k'a kɛ o ye hɛrɛ de mɛ min ye esasɔn kɔni ye an sɔgɔnɔgɔkaw bɛɛ a cɛ n'a muso a dugutigilakaw a lamɛnmilakaw an bɛɛ parce que n'i y'a mɛn ko dugutigi i ko jamanadenw n'i ko dugutigi i ko sigida mɔgɔw n'i ko sigida i ko cɛ i ko muso i ko denmisɛn n'i ko maakɔrɔba donc n'i y'a ye an bɔ ni tile kɔrɔ yan an ma bɔ dɔ wɛrɛ kama an b'an ka sigida fɛ an b'an ka jamana fɛ an tɛ tasuma don an ka jamana la mɛ fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ tɔɔrɔ de ye jamana ma n'o bɛ kɛ tɔɔrɔ ye sigida ma a wajibira alimamuw kan a wajibira dugutigilakaw kan a wajibira ala an ka mɛri minnu sigilen bɛ an tɔgɔ la n'o b'o sigikun dɔn a bɛ wajibiya o kan o k'an ka jama ka kɛlɛ de kɛ donc o kun an bɛ wele bila a bɛɛ ma cɛ ni muso an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko nin na sɔgɔnɔ ka cɛ n'a muso bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko nin na k'a ɲini an balimakɛ fɛ a ka yɔrɔ nin yɛlɛma k'a bɔ esasɔnya baara kɔnɔ k'a bila fɛn kɔnɔ min ye hɛrɛ ye jamana ma min ye hɛrɛ ye sigida ma min ye hɛrɛ ye ale ma nin de kumakan kumabaw bɛ yen k'a fɔ bɛɛ ɲɛna sani an bɛ bɔ kuma kɔnɔna la an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan mun bɛ baara kɛla yan o bɛ baara kɛla dɔ de ka hukumu kɔnɔna la an t'a fɛ ka se o ma bon an ka laɲini tɛ ka tɔɔrɔ lase o ma donc fɛnɛ ka faamuya yɔrɔtigi ka faamuya anw sɔgɔnɔgɔkaw t'a jugu ye dɛ anw sɔgɔnɔgɔkaw t'a jugu ye dɛ an bɛ fɛ k'a bilasira de k'a dɛmɛ a ka hɛrɛ ɲinini na mɛ hɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ kɛ tasuma ye a bɛ kɛ tɔɔrɔ ye sigida mɔgɔw ma a kɛra wajibi ye i ka sabali ka segin i kɔ ka jama lajɛ mɔgɔ kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye koyi jama ka hɛrɛ o de ye hɛrɛ ye ne ye hɛrɛ sɔrɔ jama bɛ tɔɔrɔ la o man ɲi dɛ o man ɲi e ma donc a k'a dɔn k'a fɔ anw ka minbari b'an bolo an ka minbari b'an bolo mɔgɔkɔrɔbaw ka dangali o tɛ tɔ to adamaden hakɛ la dɛ nafolo cayara cogo to tɔɲɔli i ka siran tɔɲɔli ɲɛ dɛ i ka siran mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ min n'a tɔɲɔla n'a y'i danga o danga b'i minɛ dɛ n'i y'a ye an bɔra tile kɔrɔ an faw a n'an baw olu kan ka to so kɔnɔ an ka bɔ tile kɔrɔ sinon jama min bɛ yen hakilila nin kan jama ka ca dɛ donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ si kana foyi kɛ bɛɛ ka taa so ni ala sɔnna ni wulikajɔ min bɛ yen nin kɔfɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc an bɛ jama fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra cɛ ni muso a cɛ ani baraji ala k'aw bɛɛ sara. o diyara an ye komi alimami bɔra k'a fɔ cogo min na an ɲɛ b'an kɔ donnen na yɔrɔ min na yɔrɔ de don an balimakɛ dɔ nana ka n'a san a ye yɔrɔ in san mɛ a kɛra sigida bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko a bɛ ka yɔrɔ min san de ye a bɛna jɔ ka kɛ adamadenw siso de parce que yɔrɔ in yɛrɛ b'o de kofɔ mɛ an nana mun ye tɔli korola yɔrɔ la u kɔmansera ka baara dɔw kɛ mɔgɔw sigara baara minnu na k'a ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka taji baara de kɛ yɔrɔ in na bon ni de yɔrɔ in sigicogo jateminɛ a to taji baara kofɔ bawo a sigilen bɛ ka gun adamadenw de la minnu b'u sisew kɔnɔ minnu b'u ka cakɛdaw la bon taji dun ye tasuma de ne fɛn kɛra ka taji lasɔrɔ don o don ka tasuma wuli maa o maa b'a kɛrɛfɛla la a bɛɛ bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ Sogoningɔ yan bɛɛ wulila k'a fɔ ko vraiment an tɛ se ka diɲɛ ni nin baara in ye donc o de y'a kɛ an ye ɲɔgɔn yew kɛ baara in bɛ sen na depuis san 2022 janvier kalo février kalo ka na se fo marisiw ma an ye papier adressé cakɛda bɛɛ la cakɛda minnu ɲɛsinnen don nin baara ninnu ma mais an tilala ka mun ye o cakɛda ninnu la direction régionale de la protection civile, la mairie de la commune 6, la direction régionale de l'urbanisme, ou BEC a approuvé la station sigi. Mais au fait, c'est nous qui avons adressé où là, l'urbanisme qui a été vraiment fait une poche na kololo bala.
donc u kun seginna ka arrêt de travaux d'u ma k'a fɔ baara in tɛ bɛn nin yɔrɔ in na u k'a jɔ mais comme a fɔra ko baara in tɛ bɛn nin yɔrɔ in na u seginna ka taa projet falen donc o projet falennen k'a bɔ station na k'a kɛ point de vente ye bon sama ma fisa ni denba ye o de la samedi don sigida mɔgɔw bɛɛ wulila ka fɔ an tɛ se ka jɛni de an wulila an bɔra komi samedi don tun tɛ baara don ye mais an kɔni bɔra ten k'an ka dusumakasa yira parce que an bɛ waati min na n'i ye baara o baara kɛ an ka faamaw u janbɔ jamana ko u janbɛ jamana ko kɛta bɛɛ kɔ a bɛ ye o de an bɔ samedi mais samedi an bɔlen an taara an ka mairie la ka taa kungo fɛ ka bɔ mairie la ka na commissariat la ka kungo fɛ o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ dimanche u seginna ka na baara boloda tuguni mais baara bolodalen an seginna ka na ko ka baara jɔ an y'o min fɔ ko ka baara jɔ u tun taara convocation dɔ tigɛ gendarmerie de Falajɛ la ka na di an ma maintenant sɔgɔmada in na an bɔra ka t'o convocation de jaabi o convocation in fana bɛ da jumɛn kan o bɛ da k'a fɔ an kɛlen ka sɛbɛn ci procureur ma procureur kun ye papier bila ka na commissariat du 7e arrondissement na k'u ka jateminɛ kɛ baara in na est-ce que a kan ka kɛ a kɛcogo la ou bien a man ka kɛ olu fana tun b'o baara in na olu yɛrɛ tun y'a ɲini kamalen fɛ k'a ka taa n'a ka papiers ye u k'a ka papiers bɛɛ lajɛ o kɔfɛ o de bɛɛ kɔfɛ a taara plainte kɛ Falajɛ mais an taalen Falajɛ bi an y'a ye k'a fɔ urbanisme kun ye arrêt de travaux mun d'u ma ka station bɔ yen ko a se ka jɔ ka kɛ station ye k'u ka essayer ka projet falen k'a kɛ point de vente ye u tun bɛ ka continuer n'o document kolonw de ye étant donné ka arrêt de travaux d'u ma donc an bɔra CB fɛ bi jaabi kɛra mun ye CB k'u ma ka baara lajɔ n'u ko k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma projet yɛlɛma ka kɛ point de vente de ye u ka segin ka taa urbanisme na ka t'o papiers ɲini o yamaruya sɛbɛn ɲini n'o autorisation ye mais o yɔrɔ in na an bɛ min fɔ Mungoro ye jamanadenw ka bonya b'a kan jamanadenw b'a dɔn a bɛ ka baara kɛ cogo min na mais an b'a ɲini a fɛ baara dɔw bɛ yen a kana sɔn baaraw ma ni mɔgɔ nana nin yɔrɔ in lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ taji man ka sigi nin kan bawo a tugulen bɛ mɔgɔw ka siso de la a tugulen bɛ mɔgɔw ka cakɛyɔrɔw de la donc o sariya kan k'a ka baara kɛ an y'a fana k'a fɔ sariya y'a ka baara kɛ parce que arrêt de travaux dir'u ma donc an bɛna mun ɲini u ka ko ninnu jateminɛ n'u b'a kɛ parce que population hami wɛrɛ b'an na bi don o don ka bɔ nin ko ninnu na quoi jamana in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maliyɛn muɲunen don ko caman kan ka da kan an bɛ situation min kɔnɔ an k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ mais u kana baara dɔw fana kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka population lafunteni k'u labɔ k'u bila gitɔrɔn kan a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ ka montre la sisan u k'a lajɛ heure jumɛn bɛ yen sisan mɔgɔw la ye tile kɔrɔ midi pile an jɔlen bɛ tile kɔrɔ nin bɛɛ ye baarakɛla de mais ninnu k'u ka baara bila ka n'u jɔ nin heure nin waati ninnu na o bɛ ko dɔ de kofɔ min cɛ man ɲi quoi donc an ka hinɛ jamanadenw na an ka jamanadenw kɔlɔsi baara minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ an k'o baaraw fɛsɛfɛsɛ pour que an kana jamanadenw gaw kamana la kuma bɛɛ i n'a fɔ nin cogoyaw la quoi an tun bɛ fɛ k'o lase an ka autorités ma mais min fɔ mairie ye jamanadenw de ye bonya da aw kan jamanadenw de y'u ka danaya da aw kan aw y'a kɛ ala kama aw ka jamanadenw ka bonya segin u ma quoi aw k'u ka danaya segin u ma quoi est ce que nin bɛ danaya ko fɔ mɔgɔ minnu ye ta k'e sigi a ka dugu kunna k'i ka dugu dilan a ka taa ɲɛ nin b'o danaya ko fɔ aw bɛ n'aw sigi dugu kunna aw tɛna ni baara foyi ye min bɛ jamanadenw la taa ɲɛ min bɛ jamana la taa ɲɛ mais don o don aw bɛ ka baaraw de kɛ mun bɛ jamanadenw dusu kasi k'u tɔɔrɔ est ce que nin kɔrɔ de danaya dara aw kan nin de kama an bɛ min fɔ ye u ka sabali k'an sara Bamakɔ gouverneur la k'an sara ministre territorial la k'an sara Mali faama bɛɛ la u ka kuma maires fɛ u ka baara sugu dɔw dabila dugu kɔnɔ sinon o bɛ kɛ sababu ye ka fitina wuli dugudenw ni u cɛ ka sɔrɔ kun t'a la donc an bɛ foli di bɛɛ ma maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ ala k'an bɛɛ don hɛrɛ la an ka so gâteau bɛ kuma la. ne bɛ yan a nɔrɔlen bɛ du min na o musokɔrɔba de ye ne ye kaburu bɛna don min na fɔlɔ ka na an ta ka taa n'an ye k'u tɛ n cɛ ka foro don ne tugura u kɔ ka taga nka a ma fɔ n ye ko n nana station ɲini n'a ma fɔ n ye foyi n taara ka t'u bila ni mɔgɔmuso de ye sara n ye sara de nana ni ye k'an ka taa n cɛ ka foro la k'u tɛ yen yɔrɔ dɔn ja u bɛ ka na yɔrɔ kɛ station ye u y'a fɔ n ko ayi n ko yan tɛ bɛn station na nka a y'a kɛ butigi ye n k'o ka fisa
ngi y'a kɛ magasin ye n ko de ka fisa o ka fisa ni fɛn ye ja u ka projet b'u yɛrɛ kɔnɔ u y'a fɔ ka b'a don na ne y'a fɔ n ko yan station tɛ bɛn u kana yan kɛ station k'u ka yan kɛ biriki parce que a bɛna yɔrɔ min na mɔgɔninfin sigiyɔrɔ de don sisow de don yan bɛɛ logement an bɛ yan kabi san 50 an sigilen b'an ka so kɔnɔ ka na station da la ko wari b'i bolo an y'a f'i ye sabali hali n'a ye miliyɔn di ne ma a tɛ jɔ ne kɔni b'a ɲini Alahu Taala fɛ an bɛ Ala deli cɛ ni a ka sabali an b'a ɲini Alahu Taala de fɛ Ala ka jɛn n'a ye Ala ka sabali d'a ma a k'a kɛ bitigiw ye a k'a kɛ feerekɛyɔrɔ ye o ka d'an ye mais station han tasuma wuli an da la o man d'an ye an ka sa an yɛrɛ ma o ka fisa an ma an balimaw an ka sɔrɔdasiw ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni an ko a ma ko armée de l'air o ye sanfɛ kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ pankuluw dɔn minnu yɛrɛw bɛ fɛlɛli kɛ banbagaci marifatigiw la olu ka daga min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko armée de l'air an ka jamana ka ɲɛnamaya la o ɲɔgɔn kunbɛn tulonw de tun bɛ senna Mali kɔnɔ nin dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ anw ka seerew tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔliw kɛra a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ni ne an t'an tulomajɔ an k'o lamɛn n'o kɛra aw bɛna faamuyali caman kɛ ka kɛɲɛ ni ninnu yɛrɛw bɛ baara min na faso kɔnɔ malidenw lakanali ni malidenw kumabɔli ma inshallah bisimila. Nin y'an san 47 ye bi san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔlenw kuma fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ min na bi ka o sinsin wa ka sini labɛn walasa denmisɛnnin minnu bɛ yan ni an bɛ fɛ u kana fara an kan armée de l'air kɔnɔ ka jamana in lakana ka Mali kunnawolo wa bi an y'a ye fana armée de l'air bɛɛ nana a ma dan armée de l'air ma Mali force de défense et de sécurité a bɛɛ bɛ yan u bɛɛ bɛ ka anw dɛmɛ nin fête in na wa jamanadenw yɛrɛ bɛɛ bɛ yan civil comme militaire bɛɛ bɔra ka na armée de l'air dɛmɛ a ka nin anniversaire nin na an ka vision ye mun ye dans 5 ans an bɛ fɛ armée de l'air ka se yɔrɔ jumɛn autorités bɛ k'an dɛmɛ autorités ka vision ye min ye walasa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'an b'a fɔ souveraineté aérienne o ka labato an k'an ka autonomie sɔrɔ baara fɛn o fɛn bɛ yen ni armée de l'air kan k'a kɛ ka jamana in lakana an ka se ka a bɛɛ kɛ anw yɛrɛ ye ka sɔrɔ an ma gulon mɔgɔ la ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen ko ni o tigi mana an dɛmɛ ko baara tɛ se ka kɛ avec l'accompagnement des plus hautes autorités k'a daminɛ président de la transition yɛrɛ la n'o ye colonel Assimi Goïta chef de l'état chef suprême des armées ale ka vision kɔnɔ an y'a sira ta an ka plan yɛrɛ la sur 5 ans an bɛ se k'a fɔ ko camanba kɛra. anw armée de l'air mɔgɔ kɔrɔ an b'an kun kɔrɔta parce que denmisɛnw bɛ ka min kɛ sisan o bɛ k'an kunna wolo an bɛ nin de nɔfɛ jamana k'a dɔn an ye jamana dun bɛ k'a dɔn ɔ denmisɛnw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la aujourd'hui anw nisɔndiyalen de don nous les anciens et avoir commandé une armée de ces gens j'en suis fier. ne nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de ne bɛ se ka appel min lancer halisa Mali population ye an k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ vraiment an k'u dɛmɛ population sɔrɔsiw tɛ se ka kɛ foyi ye ni population tɛ vraiment an bɛɛ ka fara an ka tenitigiw kan an k'u dɛmɛ an ka se ka jamana ni sauver o de ne ka weleweleda ka ye. an balimaw an ka jamana kɔnɔ kunungo février kalo tile 13 ɲɔgɔn kunbɛnbon min n'an ko a ma ko centre international de conférence de Bamako damasurunyala malikaw ko a ma ko CICB o tun ye jamaba de bisimila aw hakili bɛ an ka jamana dɔfɔw la wa an ko min ma ko charte de kurukanfuga o min ka kɔrɔ ni an ka bi nanzara sariya taabolow ye o charte de kurukanfuga in o tun ye lamɔsugu min fɔ o tun ye mara min fɔ o tun ye ɲɔgɔnminɛ min fɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o taabolo kɔrɔ minnu tununa an ka sigiw la bi o bɛ se ka sigi cogo di malidenw yɛrɛw bɛ se ka kɛ danbetigiw ye ka kɛ maladiriw ye sigi an ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ se ka ba don an ka kɔrɔlenw na cogo di walasa sigi ka se ka ɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɛnɛ de tun sigira an ka jamana marabaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala jamana marabolo tɔndenw tun nɔna bilalen don ni an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don seko ni dɔnko ani an ka dunanjigisow n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ale tun bɛ kɛnɛ kan ani anw kunnafonidilaw yɛrɛw tɔgɔla minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen
fana tun bɛ kɛnɛ kan seereyaw sɔrɔla ka bɔ nin kɛnɛ kan an ka dokibaru kunnafoni ɲininaw fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ anw ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ nin kɛnɛ kan kabini charte de kurukanfuga san 1236 fo ka se charte éthique des valeurs du Mali min n'o dilala san 2022 salongo nga ɲina san 2023 nunu ye ɲɛfɔli kɛ cidenw ye seereya minnu sɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o seereyaw filɛ an ye gafe in dilan gafe in bɛ se cogo di ka nafa don jamana kɔnɔ a bɛ se cogo di na sisan n'a dira ekɔlisow la ka kɛ ekɔlisow la mais ekɔlisow dama tɛ dɛ hali collectivité décentralisée ninnu olu sen bɛ gafe nin na état sen b'a la communauté locale sen b'a la kalanbagaw sen b'a la parce que fɛn min don a b'an bɛɛ lajɛlen concerné de o ye an ka segin an yɛrɛ ma so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ. A bɛ san kelen bɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a ŋaniya k'a fɔ ko n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ bi na fɛn o fɛn kun ye anw danbe ye a caman bɛ ɲini ka yogoyaba a ko de an k'an jija danbe ninnu ka lasegin maliyɛnw yɛrɛ ka segin u danbe la ayiwa o baara kɔnɔna na ayiwa a y'a ɲini anw fɛ en tout cas a ye instruction d'an ma k'an ka gafe dɔ de labɔ min bɛ anw danbe ani an ka laadaw fɔlɔ maninfinya Mali kɔnɔ a tun bɛ boli cogo min na hɔrɔnya ni danbetigiya a tun bɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ donc ko gafe de labɔ o baara de kɛra comité scientifique fɛ comité scientifique ye mɔgɔ faamuyalenba dɔw ye an ye minnu suganti ka bɔ jamakuluba kɔnɔ olu de sigira ka hakili jagabɔ kɛ ani ka ɲinini kɛ ka taa enquêtew kɛ u ma dan Bamakɔ dɛ u taara fo Mali kɔnɔna na ka taa maakɔrɔw ɲininka ka taa denmisɛnninw ɲininka donc ka enquête kɛ k'a fɔ ko anw danbe ye jumɛn ye ayiwa nin danbe minnu fɔlen filɛ nin ye ayiwa aw b'aw yɛrɛ ye o kɔnɔ wa donc u y'o enquête sugu ninnu de kɛ donc ka danbe kɔrɔ sɛn dama dama donc u y'o de sɛbɛn donc minnu bɛ se ka kɛ misali ye u y'o gafe min sɛbɛn o de yirala bi comité de pilotage ma an balimaw an ka jamana kɔnɔ nin kɛra koba de maa minnu ta joona kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana dugu min n'an ko a ma ko Gumako ye dugu min bɛ kita fɛ a bɛ fɔ min ma ko Tankolon ni Amadu Jikɔrɔni ye ɲɛfɔli k'a la an ka dokibaru tɛmɛnen ninnu na o b'a jira k'a fɔ waati min na nanzaraw tun fɛla n'u miiriyaw bɛ boli an ka jamana kɔnɔ ko u tali min kɛra kita mara la k'u bɛ maaw dɔw yɛrɛw sagonada fɛ banni min kɛra farafinw fɛ ko fɛlɛliba de kɛra nin dugu kofɔlen na Gumako an ko min ma ko résistance lieu de résistance nin kɛra murutiliba kɛnɛ de an ka jamanadenw bolo o hokumu de kɔnɔ nanzaraw ye mabayirika caaman de bɔnɛ u nin na nin yɔrɔ kofɔlen na kita mara la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabini o don de u denw n'u mɔdenw an'u kulomasamaw dɔfɔw ɲɛdɔnnen kɔfɛ faamuyaliw kɛlen ninnu bɛ tasibila ɲɔgɔn kunbɛn de kɛ ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma minnu bɔnɛda u nin na Gumako nin yɔrɔ kofɔlen na n'an ko a ma ko Gumako o baara dɔ de tun bɛ sen na nka walasa aw ka se ka faamuyali kɛ ka ɲɛdɔnni k'a la Gumako yɛrɛ ye dugu min ye Mali kɔnɔ yan nin bɛna kɛ maa caman siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn ka fɔ kita mara fana la cɛsiri ni wulikajɔw caman kɛra walasa nanzaraw fɛla n'u hakilina n'u miiriyaw kana se ka sabati an ka jamana kɔnɔ seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan Ibrahima Kebe tɔnjɛkulu bɛ yen n'an ko a ma ko association faso kanu o ɲɛmɔgɔba don Ibrahima Kebe yɛrɛ sifinnakaw ka kulu caman bɛ yen a ka wulikajɔ barikaw bonyana don tɛmɛnenw na fo ka se bi ma an ko a ma ko Tamangide a ye ɲɛfɔli min kɛ yala aw ni ne Gumako kunkanko kibaruya an t'a lamɛn wa walasa aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ nin ko in joona. N bɛ foli ye dugutigi ma ka fɔ donso de n'a ba ye k'a dan sɔgɔmani ko ka kuma ɲini kumatigiw fɛ k'an kalifa don aw bɛɛ la. An bɛ kɛnɛ min ka bi nin ye kɛnɛ barikamanba de ye bawo nin y'a san 100 ani san 42 an bɛ wagati kelen min na gwɛlɛ mankanw tun bɛ nin yɔrɔ kelen de la o de y'a to baaraw daminɛna gwɛlɛ 84 min cira a kelen bɛ ci an kan k'an tulo kɛrɛbɔ sigi a fɛ de kosɛbɛ
parce que a kelen tun bɛ bi a don gunbanko bɛnba dɔw de ni tun bɛ ka karaba bɔlɔ kelen ninnu fɛ donc n'a bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ a ka kan an ka lamɛn ni hakilisigi ye an ka hakili jigi an bɛnba kɔrɔma minnu joli bɔnna nin yɔrɔ in na yan nin yɔrɔ ye yɔrɔ barikamanba de ye c'est un lieu sacré hali tɛmɛtɔ gansan nin kelen kan i kan ka tasibila kɛ mɔgɔ minnu binna yan nɔ parce que u binna u ko k'u tɛ jɔnmaya de fɛ u tɛ don de da fɛ k'a ko yan ɲɛ birigo u banna jɔnmaya de ma k'u tɛ sɔn a ma bada u bɛ saya kɔrɔ n'o ye birigo kɔfɛ o kelen de kɛra yan donc a waatiw man ka tɛmɛ ten anw ka jateminɛ la an ye min kalan an ye min ye mɔgɔ ba kelen na kunkanfɛn ka faga yan lɛri naani kɔnɔ o don man ka tɛmɛ ten jamana kɔnɔ don caman bɛ ka chômer kun yɛrɛ t'u la normalement an ka jamana kɔnɔ gunbanko dɔrɔn tɛ dugu caman bɛ yen mɔgɔw y'u disi kɛ ka taa ye k'u faso ni kisi a waatiw mana kɛ normalement discours officiel de kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i n'a fɔ bi ɲango don ka jamanadenw bɛɛ hakili lajigin min kɛra gumankokaw ye cɛya min kɛ k'u disi kɛ ka taa ye k'an ka jamana kumaba don o man ka kɛ ten sa donc an ka faamuyali la an sera yan bi ala ni o baara sababuya la parce que dɔw de y'an lasɔrɔ k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka tubabu kɛlɛli min kɛ an bɛ ka kɛlɛ cogo min na sira ɲuman don mais ale bolo a sira ɲuman dɔ wɛrɛ fana bɛ yen an bɛ se ka min fara an bolo la an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye nin kɛnɛ sugu bilali sen kan ani dabankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ parce que monsieur le maire ka intervention kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko diyo kɛlɛ bɛ kɛ don min na ne galiyeni gosira diyo a kɛra mɛ kalo tile 11 de la mais a bɛ kɛ don min na a kɛlɛ bɛɛ labɛnna dabankaw de fɛ n'o ye nabataw de n'a ka mɔgɔw ye parce que galiyeni tun bɛ ka tɛmɛ k'a bɛ taa cadeau di dabankaw dugu dɔw ma u ko k'o tuma na u ka fɛɛrɛ tigɛ u ka leçon di tubabukɛ in ma donc u ye galiyeni gosi k'a bolofɛnw minɛ a la o kɛra le 11 mai de ye donc 11 mai nata in yɛrɛ la nin kɛnɛ ɲɔgɔn bɛna sigi daban ka hakili jigin k'o la monsieur le maire y'a fɔ sisan ko diyo kɛlɛ la ko gumankokaw ye dɛmɛ don a ma monsieur le maire m'a fɔ wa san kɛmɛ ni san 40 kɔ daban dugutigi y'a denw n'a mɔdenw ci k'u bɛna gumanko o tuma na ala de b'a la o ala bɛ fɛn min na o tɛ se ka tiɲɛ donc an b'a jigiya k'a fɔ le 11 mai nata in na gumanko fana na délégation bila ka taa daban parce que gumanko sera diyo kɛlɛ fana la anw ka jateminɛ la kuma surunya la nin kɛnɛ minnu filɛ nin ye nin kan ka délimiter ka ɲa de su donna yɔrɔ min a dɔnnen tɛ mais ɲininiw kɔnɔna la bi bi in na a bɛ se ka dɔn hali aw bɛnba kɔrɔmaw ye fɛn minnu dogo dugukolo jukɔrɔ mansimafɛnw bɛ bi u bɛ se k'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ jalalatigɛ aw ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka nin kɛnɛ minnu bɛ yɔrɔ min na n'o ye ji ninnu ye k'a bɛɛ délimiter ka ɲa sɛbɛn ka bɔ a la yanni diɲɛ ban cɛ maa si kana feere parce que aw bɛ bi de dɔn a bɛ se ka kɛ don dɔ den dɔw bɛ na olu mago t'a la dɛ u bɛ se k'a don galama la donc jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o baara de kɛ plan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka segin ka reconstruire ko kura ye mais n bɛ min fɔ a ɲɛna kɔrɔfɔ surun kɔnɔna la nin jinko in a kan ka ta ba la a man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka nin ko in don ba la wa a dɔ fɔ n'o y'a histoire ye a kan ka fɔ surtout a kan ka fɔ denmisɛnw ye ni sigiw la a kan ka fɔ a ɲɛ 40 ma histoire bɛɛ kɔnɔna la ko dogun dibi b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ mais n'a tiɲɛ fana ma fɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye sini ma sini mɔgɔw bɛna don fili caman kɔnɔ donc an bɛ to tubabu ka version dɔrɔn de la donc aw b'aw janto fɛn damadɔ fana la anw ka jateminɛ la o ye ka nin ko ninnu politiser ni mugu k'a politiser a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na
jinko minnu ye nin ye nin bɛ bɛɛ sanfɛ a bɛ hali jamana ɲɛmɔgɔw sanfɛ parce que misaliya kolokɛlaw de don donc ni baaraw bɛ kɛ a ka kɛ n'a a bɛ boli sira ninnu fɛ a ka bolo kan an kɔni nana an sera yan faso kanu tɔn tɔgɔ la ala ni o baara sababuya an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ka se dugu ninnu ma kelen kelen yaasa an bɛ se ka nin ɲɔgɔnnaw boloda monsieur le maire ye forum ko kuma minnu fɔ o forum fana nin bɛɛ kɔfɛ dugu in bɛɛ kelen kelen kan ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tuguni résistance kɛra yɔrɔ yɔrɔ an k'an yɛrɛ ka dɔ fɔ an k'a fɔ wa an k'a sɛbɛn donc ne ka kɔrɔfɔ tɛna diya an ka tɛmɛ nin kan k'a kɛ to ɲini aw fɛ tintin ni jɔ bɛ kiraba mamadi ye. an balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la